Ka foli bila Sherifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin ye aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ sigilen i n'a fɔ kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen jɛmukan min bɛ tali kɛ jamana kunkanko kibaruyaw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruyaw la cogoya min na bi ye kari wa bi ye octobre kalo tile 5 san 2025 o kama an ye wele bila maaba 4 ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye min b'a ka jamana kunkanko la bi su in na an ka babu bɛna boli fɛn kelen de kan o ye fɛn jumɛn ye kabini a bɛ sangani bɔ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya dɔ bɛ o ni ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya in ko kuma samanen don nin wagati in na kosɛbɛ o kama gɛlɛya yɛrɛ nana cogo jumɛn na an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya jumɛn na min b'a to bɛɛ ni kelen an bɛ se ka sabati min ye an n'an sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la an da bɛna don o de la bi su in na o kama an ye wele bila maaba 4 ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogoya min na an ka maa welele fɔlɔ o ye Mohamed Abdelahi El Khalil an ye ale wele bi su in na Mohamed i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma n'u b'a f'i ma ko spécialiste des questions sociales et sécuritaires du Sahel wa i ye sɛbɛnnikɛla fɛnɛ n'u kama ko écrivain folikan b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. Ayiwa fɔlɔ an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin والصلاة والسلام على قائد إلى الخير دا إلى رشد إمام المتقين ورسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه والبيت أجمعين وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أنبي على فوق الله سبحانه وتعالى بركة كسول دفن وسبحان مكان محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كاين على فعلك أنا كما بوندا كما بيجي جماعة كما على كما بوندا كما بيجي كما بركة موي كتلاقى فولي لسي أنغا تشكربا نو أنغا شيكونا بيجي نمو بينو أسيد شريف عثمان مدن حيدراي kanga sufe foli sama ka dugaw k'a ye k'a ɲini ala fɛ a yɛrɛ fɛ a ka dugaw k'an ye k'a ɲini ala fɛ tuguni ala kana bɔnna barika ala ka jamana in basigi ani ka tila ka tasi bila kɛ ka se an ka finitigi minnu n'u bɛ su dibi la an'u bɛ kungokolon ni kɔ kɔnɔ k'an ka jamana ɲini a ka se ka lakana cogo min na n'u ye anw kɔn kiyama kɛnɛ kan an b'a ye n'u kɛra sirisu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la k'u kaburu nɔrɔ kuma kuncɛ laban ani an dusukun kaminen don n'o ye an balimakɛ ye a Sheikh Abdul Haidara ni ale kun ye ala ka cɛba ye dugukolo in kan yan a ye baara min kɛ a ma dugu ma na ala nana ka na ko dɔ ɲininka dɔ sa ale ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hinɛ an na ala ka n'a kɔ barika an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ka diya ɲɔgɔnnaw caman ma ala k'a kɔ barika a taara ka den minnu to ala ka barika don la sɔli ala rasul. Ok, merci. Donc, mais spécialiste des questions sociales sécuritaires du Sahel, il se gagner pour le canyon là. Bon, an kɔni suraka mais bamananw ko mɔgɔw ma i yɛrɛ da o kuma mun ye sisan i n'a fɔ mun ye banbati farafina worokan Sahel jamana ninnu n'o ye k'a daminɛ Mali, Burkina, Niger, Mauritanie ani Tchad ani ka taa fo laki ninnu na olu jamanaw sigida ko n'o ye tension sociale ni fɛn ninnu ye ani question sécuritaire n'o ye banbati kɛ olu ka fɛnw ye terrorisme ninnu fɛn ninnu bon an ye denmisɛnnin mais an y'a essayé k'an sen da o sen ninnu na a bɛ san 15 ɲɔgɔnna b'an bolo recherche ko la kan donc c'est pourquoi an y'o kalan diplôme kɔfɛ fana Maroc ani Mauritanie an y'o de y'an ka titre ka caya voilà. Basi tɛ faamuna maa filanan o fana tɛ maa dogolen min ye an ka jabaraniso kɔnɔna na Sulemani Jara consultant Sulemani vraiment an ye wele bila i ma i nana an ka wele jaabi a diyara an ye folikan b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. I ni fɛrɛ i ni ce folikan min bɛ n bolo o ye n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Sherifula baarakɛla bɛɛ ka Sherif cɛkɔrɔba fo an bɛ basigi an bɛ ala deli la jamana ye an bɛ ala deli fana an bɛna kuma falen min kɛ ala ka barika don a la ala ka kuma nafamaw bɔ an da ala ka kuma barikamaw bɔ an da kira kanu barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Maa sabanan Usman Mamadu Traore ko OMT i ni su folikan b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma wa. Fere Traore ma fɔ a ye jubila mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim mais ala fɔ ka barika da ale mun sɔnna an ka yan bi Sherifula studio ba in kɔnɔ ka na kuma Mali ko kan parce que an ye Maliden Mali ka d'an ye o de y'an se yan n'an ye ala fɔ an bɛ seli an kuntigi Muhamadu kan kisi nɛɛma sɔrɔ ale wasalim n'an selilo kan an bɛ jamana autorité fo
minnu sɔnna bi gɛlɛya kɔnɔ k'u jɔ jamana in ye ka jɛ u ka denbaya kɔ ka jɛ u ka famille kɔ k'a dɔn iritigi min b'a la o bɛɛ kɔfɛ k'i ɲɛsin jamana ma ala k'a ta fanga n'a jɔ fanga d'u ma n bɛ malidenw yɛrɛ fo ani jamana wɛrɛ minnu bɛ tɔn kelen na bɛ AES n b'u tɔnden bɛɛ lajɛlen fo olu de sɔnna ka kɔɲɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu pour que jamana saba in ka bi sɔrɔ n'olu tun ma sɔn u ka ɲɛmɔgɔw tɛ se dɔw taɲara olu sen fɛ fintilaka b'olu la sibili b'olu la an bɛ dugawu kɛ ala ka yafu ma an minnu bɛ an ka cɛya tɛ an ta don ma se ala k'a ɲɛ k'an ta don ma kɔnɔ ani ko debatɛrɛw m'u fo u ka faso kanu ani u ka wuli ka jɔ maa ɲini ala fɛ ala ka kuma barikamaw de bɔ an da yan jamana jɔ kuma parce que an bɛ studio min kɔnɔ sirifila studio de don maabaw ka studio don tɔgɔbaw de b'u la u dɔnnen don wa jamanadenw de dalen b'a la u b'a lamɛn an ka tiɲɛ fɔ an ni jamanadenw cɛ ala k'o ɲuman bɔ an da an b'aw yɛrɛ fɔ a ka wuli ka jɔ la parce que jamana in mago bɛ nin la bi ka malidenw kunnafoni ka AES denw kunnafoni pour que jawuli ni sira minnu bɛ a ka se ka taa ka bɔ yen ala k'o kumaw bɔ an da ala k'an basigi na ten basi tɛ donc maa naani na sa o fana tɛ maa dogolen Sherifula tele jabaraniso kɔnɔna na Abdala Yatara i ni su folikan b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula tele filɛbagaw ma. Merci un frère qui faut qu'il voit le monde bokile kana nabi ba fa nga adanse donc anga fulila sama katla anga fulila se Sherifula barakela bela jelema ani anyamgo so ani Seydi Ousmane Madan Sherif Haidara ana ka demba be kanga fulula so bela jelema katla ka fo mbolo ko nyoko ko bela jelem fu katla ka fo ni kenen kunje ko mala ka dam bela jelema foli tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kura ye donc o y'a fɔ cogoya min na min ye n baarakɛɲɔgɔn Dawuda Tarawele Bokele ni ale kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan nɔ an y'a fɔ min ye a fari kun man d'a la nka a kun taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Côte d'Ivoire jamana ka k'i fari lafiya dɔɔni bi alihamudulilayi a cunna Bamakɔ yan nɔ donc a ka fisa kosɛbɛ alihamudulilayi inshallah ni ala sɔnna ma a bɛna an dafalen sɔrɔ kari nata ka se ka jɛmukan sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ laɲini bɛ an bolo cogoya min na a ko la min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka jamana kungo kibaruya la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ n cogoya min na o bɛ kɛ sababu ye an bɛna don an ka babu o kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔ min ye Kɛrɛnkɛ Mohamed n bɛna e fanfɛla la diplomasi yɛrɛ ye fɛn sugu jumɛn de fɔlɔ. Ayiwa diplomasi nasarakan don mais ka kɔn anw ka dɔn nasarakan ye an ka farafinna jamanaw kɔnɔ yan ka kɔrɔ diplomasi tun b'anw fɛ yan diplomasi tɛ ko foyi ye ka se ka cɛ ka fɔ bɛn cɛ ka fɔ bɛn cɛ ka fɔ bɛn kumaw sabati jamana fila ou bien siya fila ou bien kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye diplomasi jamana fila bɛ se ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ bɛ to ka karama ni ka bonya ni ka hɔrɔnya kɔnɔ cogo min na ka hakililaw fɔlen fɔlen ka dɔnniw fɔlen ani ɲɔgɔn cɛ ka furakɛli kɛcogo fɔlen ani ɲɔgɔn cɛ ka kalanw kɛcogo fɔlen ani ɲɔgɔn cɛ ka seko ni dɔnko kɛcogo fɔlen ani ɲɔgɔn cɛ bonya kɔnɔ k'a sɔrɔ caman si ma don si ka dusutu kɔnɔ si ma si tɔɔrɔ si ma essayer ka si janfa a fɔ de ma ko diplomasi hakilila de don n'a y'a ta règle fana de b'a la règle de base n'olu dɔnna jamana bɛɛ bɛ lafiya. ok basi tɛ Sulemani e fana bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an ye diplomasi fɛn sugu jumɛn de don fɔlɔ. Bon, ni ye ne ɲininka ne b'a fɔ diplomasi ye kumaɲɔgɔnya façon dɔ de ye ka d'a kan n'i y'a fɔ ko ka kuma mɔgɔ fɛ avec diplomasi o kɔrɔ ye ka kuma fɛ bonya ni karama kɔnɔ bon n'i y'a ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ tɛ fɔ ou bien ni kuma bɛ fɔ fɔcogo de b'a la donc o de kama diplomasi a bɛ fɔ ko diplomasi bi kɛlɛ éviter donc kumacogo jamana wɛrɛ fɛ a b'a to bɛn bɛ sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ walima a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc ne fɛ diplomasi o ye kumaɲɔgɔnya min tilennen don min ye kumaɲɔgɔnya balaw tɛ min na voilà ne yɛrɛ fɛ diplomasi o de. ok basi tɛ OMT e bɔra ka tɔ fila ka kɔrɔfɔ mɛ sa e fana bɛ diplomasi bila minɛ jumɛn kɔnɔ. u y'a fɔ cogo min na o don diplomasi suguya ka ca mais diplomasi yɛrɛ bɛ na ni bɛn keleya siyaw ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ diplomasi ka laɲini de b'a la quoi laɲini bɛ se ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ tɔɔrɔ ma k'a la masiba ma k'a la o de ye diplomasi ye n'i ye diplomasi fɛ dɔrɔn i ye fara ɲɔgɔn kan mɛn i ye bɛn mɛn i ye keleya mɛn ka se ka kɛlɛ éviter o de ye diplomasi yɛrɛ ye mais a qualité ka sa diplomasi culturelle bɛ yen social bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman quoi mais a grosso modo a bɛna a bɛɛ bɛna ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan de ani bɛn ni keleya ye. parce que Abdala e fana y'a ye cogo di e bɛ se ka e ni tɔw hakilina ye kelen ye nin ko la. hakilinaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ
c'est vrai, mais beaucoup la diplomatie, c'est de dire et de faire les choses les plus vilaines de la manière la plus élégante. C'est-à-dire que ko mana gɛlɛya cogo o cogo u b'a fɔ ko ni aw taara diplomatie sira fɛ aw b'a ɲɛnabɔ mais kanu diplomatiques fana bɛ yen a b'olu de emprunter i n'a fɔ ka ko ɲɛnabɔ bonya kɔnɔ sutura kɔnɔ surtout ni diplomatie yɛrɛ mɛ sutura de don surtout sutura kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔw aw ma bɔ n'a wɛrɛ ye. Ok basi tɛ donc Mohamed Boato n bɛ segin ka ni e ma diplomatie aw da donn'o la ka fɔ sa mais bibi in na diplomatie sera la mankan bɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛla la n'a fɔra e ka kuma o kan e yɛrɛ bolo a sɔrɔla cogo di? Bon, moi je pense que il faut que mɔgɔw ka sigi kɔfɛ dɔɔni a ko kɔnɔ. N b'a fɛ ka i ka kuma jɛngɛ dɔɔni i ka hakɛ to ne fɛ mankan ti Mali ni Algérie cɛ parce que Mali ni Algérie jamana fila don mais jamana kelen don. Mali y'a ka indépendance ta 1960 22 septembre 1960 o y'a sɔrɔ an ka jamana kuntigi n'o ye Ala ka hinɛ Modibo Keyita la k'a dayɔrɔ suma ka kaburu nɔrɔ ale y'a dɛmɛ kɛ kosɛbɛ dɛmɛ don jamana ma n'o tɔgɔ Algérie n'o ye an balima jamana an kɛrɛfɛ jamana don k'o dɛmɛ cogo bɛɛ la 1961 ka taa se fo ka to ka indépendance ta waati mun na parce que waati y'a sɔrɔ gɛrɛgɛ don bɛ Algérie la Faransi fɛ mais Modibo Keyita ye dɛmɛ k'a la fo ka n'a kɛ tɔgɔ jumɛn dara Abdulaziz Bouteflika la kun b'a fɔ ma Abdulaziz Bouteflika ko le commandant Abdulaziz Bouteflika le Mali ko Abdulaziz Bouteflika ko le Malien arabukan El Mali n'a fɔra ma ko karisa El Mali c'est-à-dire n'a fɛ jamana mɔgɔ dɔ ye donc parce que ale ka commandement laban kana laban sud de la u ye sud de kalifa ale ma Algérie sud yan fa kalifa ale ma pour que ale ka commandement kɛ donc tora ka tellement que bɛn sabatira ani Malien ɲɔgɔn dɔn a donna Mali la a ye Mali dɔn fo commandant Solasi tɔgɔ y'a da la waati Algérie ko Abdelkader El Mali donc nin b'a jira k'a fɔ ninnu jamana kuntigi filaw fɔlɔfɔlɔ ka kɔrɔ minnu bɛ jamanaw ɲɛmaaya kunna bɛnba de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc o kan ka bɔ a la ni Mali ka dɛmɛ fana tun tɛ Algérie tun ti indépendance ta a y'a ta waati min na o man ka dogo mɔgɔ si la Abdulaziz Bouteflika tun bɛ na a tun bɛ si Gawo k'a sɔrɔ a ka ci tun bɛ ɲɛnabɔ Sékou Touré fɛ ci bɛna sɔrɔ Gawo a n'a bɛ taa Algérie Mali y'a ka frontière labila yɔrɔ Mali ni Algérie cɛ il y a 1300 km o de frontière b'a ni ɲɔgɔn cɛ Mali y'o labila pour que FNL le Front de Libération Nationale de l'Algérie pour que u bɛ se ka u ka cɛdenw bɛ se ka bɔ ka na don sud fɛ cogo min na k'a sɔrɔ u ma tɔɔrɔ donc nin kɛra mais bi kunasini ne ye Algérie analyse dɔw ka kuma mɛn c'est que b'a dɔn jamana in kan ka jɔ quoi jamana in kan ka jɔ min na ka kuma di mɔgɔw ma minnu bɛ ko kalama ka se ka kuma fana ka jamanadenw kunnafoniya journaliste in tɔgɔ ko Zeyne a tɔgɔ yɛrɛ ko Zeyne Sharfawi a ko kuma min fɔra Algérie ma Mali fɛ ko lebu kuma don ko lui ale élégant ye ale t'a fɔ ta ko Algérie Mali dɛmɛ c'est vrai Algérie ko kɛ Mali ye mais Mali kɔnna Algérie ɲɛ fɔlɔ Mali de fɔlɔ Algérie dɛmɛ Mali de fɔlɔ Algérie bɔ dɛngɛ kɔnɔ Mali de fɔlɔ to Algérie kɛra pays indépendant Mali de fɔlɔ to Abdulaziz Bouteflika kɛra président Algérie donc o aspect in bɛ fan o fan mais tourbillon dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi lomulama dɔ de donna diɲɛ kɔnɔ n'o ye Sahel jamana yɔrɔ ni Sahel jamana lajɛ c'est n'i y'a lajɛ c'est 5500 km de long et 500 km de large donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ Algérie ni jamana minnu gunnen don ɲɔgɔn na n'o ye Mali Niger Burkina ye hali n'a ka di i bɛ se ka Burkina fara a kan c'est-à-dire AES jamana frontière b'an ni minnu cɛ ka taa don fo Sahara jamana kɔnɔ c'est-à-dire yɛlɛma de donn'o kɔnɔ vision dɔ tun bɛ Algérie ni Mali cɛ fɔlɔ n'o ye vision paternaliste o vision jumɛn k'a fɔ Mali ko o ko bɛ ɲɛnabɔ Faransi ka cɛden de ye Algérie de b'a ɲɛnabɔ an ko filɛ ni galama mana cɛ an bɛ ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa Algérie an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ an ye jamana mɔgɔw sɔrɔ bi minnu kɛra jamana ye kuntigiya la n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye an ka kuma ninnu tɛ fanga nɔfɛ kuma an tɛ maa nɔfɛ an b'a la de nɔfɛ an tɛ mɔgɔ an tɛna taa foyi k'ala kɔ mais wulu jɔ ninnu de tɛ ka jamana kalifalen n'olu ma bi u ko jamana kuma tɛ taa fɔ diɲɛ fan si k'a bɛ fɔ dugu kɔnɔ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ a bɛ sigi k'a fɔ de o de la dialogue intermalien nana mɔgɔw sigira kuma donc depuis o don Mali y'a sen bɔ janvier 2024 k'u sen bɔ accord d'Alger la ne fɛ Algérie tun kan ka dɔn k'a fɔ ko la trajectoire est en train de changer ko yɛlɛmani b'a la ka don ko kɔnɔ donc k'a fɔ ko Mali de bɛna cɛ ka taa kun de ɲɛnabɔ Alger k'u kana sigi Algérie de ka k'u hakilina ye ou bien u terikɛ Blaise Compaoré tɛ yen tuguni k'o de tun b'a k'u hakilina k'o banna pewu
ko généraux ko Mali ko de bi ɲɛnabɔ yan ça c'est un premier aspect faut Algérie ko faamuya o de ma se ka faamu Algérie fait c'est ce concept de l'Algérie à mon avis elle ka faamu na Algérie a du mal à s'incarner à comprendre cette fusion c'est-à-dire de l'état malien actuel flana parce que aglan bada c'est la vision nationaliste ango anw yɛrɛ anw de b'an ka ko ɲɛnabɔ aw bɛ se ka na da dɔ la a y'an kɛrɛfɛ jamanaw ye an ka bɔnɛ a ka bɔnɛ a ka hɛrɛ an ka hɛrɛ aw bɛ se ka na a ka hakililaw dama an ti b'a la donc o fɔlɔ filanan mun nana ye tuguni Algérie ye k'a fɔ ko c'est-à-dire la reconfiguration bamanankan na i n'a fɔ sigi tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ yɛlɛmani donna la Mali fɛ mun na parce que Mali y'a tɛgɛ labɔ ka teriya sama tuguni ani jamana wɛrɛw cɛ bon n bɛ o yɔrɔ fana rectifier parce que caman fɛ ko Mali ni Russie ka teriya ye bi teriya tɛ kabini Modibo Keyita tile teriya don mais a kurakuraya la ka fangaba don a la ka na Russie Turquie et la Chine donc Algérie y'a ye k'a fɔ ale b'a la k'a affaiblir et troisième aspect c'est l'aspect du rapprochement du Mali avec le Maroc. Mali ni Maroc bala ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i y'o yɔrɔ jateminɛ ala dan alimamiba minnu bɛ former san caman ye ka t'o former Maroc pour que o kana kɛ extrême violent donc ninnu bɛɛ aspect dɔ ye Algérie ma se mun ma se ka ko Algérie la Algérie ye k'a fɔ ale ka a ka suprématie min tun bɛ anw ka jamana ninnu k'u sago ye k'a kɛ kumaw ka taa kun tilenna ka ligne directive di accord d'Alger hali ni accord d'Alger la i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛgɛ de sirila ka nin ko ninnu kɛ donc a y'a k'a fɔ Muruti donn'o ma bi o de jatigɛ b'a la. ok baasi tɛ donc o faamuyara Sulemani Jara e fana sɔnna o idée ma wa mun de la bi bi in na a bɔra ka da don diplomatie la k'a ɲɛfɔ sisan nka mun gɛlɛya bɛ Mali ni Algérie cɛ diplomatie sira la mun tension de bɛ e yɛrɛ bolo a sɔrɔla cogo di. Bon, à cela, je crois que depuis Mali ni anga rebelou ye kɛlɛ daminɛ depuis Modibo tile la mɔgɔ caman tɛ yɔrɔnin dɔ kalama la c'est que en 63 Modibo Keyita ye kuma ɲɔgɔnya kɛ u b'a fɔ cɛlabɛnni kɛ Algérie ni Maroc cɛ ala y'a kɛ en 63 rébellion fɔlɔ wulila Mali la Algérie ni Maroc fila bɛɛ ye Modibo Keyita dɛmɛ parce que sisan mɔgɔw b'a fɔ ka caya kɛlɛ fɔlɔ min wulila l'armée a maté les rebelles d'accord mais Algérie ani Maroc u farala Mali kan ka Mali dɛmɛ donc Algérie a bɛ komi n'a y'a ka juru sara o don o kɛra ensuite accord de Tamanrasset ni fɛn tɔ rébellion tɔ fɛn fɛn kɛra Mali ɲɛmɔgɔw ye Algérie wele ne b'a faamu n b'a faamu mun na jamana i ka lakana i ka basigi a b'i kɛrɛfɛ jamanaw bolo fo de ka faamuya an ka jamanaw fɛ parce que a b'a bolo i ka lakana bi sabati ale fɛ cogo di ni kɛlɛ wulila e bara e ka mɔgɔw de boli ka taa ale fɛ yen n'u bolila ka taa fɛ yen u bɛ taa ka mɔgɔw dala dɛsɛ a dɔw la a ka mɔgɔw ni e ka mɔgɔw bɛ kɛlɛ a dɔw la e ka mɔgɔw bɛ boli ka taa dɔw bɛ taa ni maramafɛn ye donc u bɛ taa ni basigibaliya olu fɛ yen donc o de kama kɛrɛfɛ jamana i ka sécurité fan dɔ b'a bolo i tɛ se k'i ka datugu a ɲɛ cogo si la donc ne yɛrɛ fɛ Algérie ni Mali cɛ c'est à dire furuku min kɛra nin ye dɔ yɛrɛ tɛ gasi sigibaliya don Algérie ka côté la cogo di parce que n'i bolo mɛnna n'i sen mɛnna mɔgɔ dɔ ka kungo la a bɛna se yɔrɔ la ni Ala ma far'i kan i b'a ka kungo minɛ ka k'i ta ye bon o de ye Algérie sɔrɔ tellement Algérie sen donna Mali gɛlɛya la a ye rebelles reçoit a ye intérêt au niveau a ye Mamadou Diko reçoit alors que a b'a dɔn olu ni Mali ɲɛmɔgɔw u tɛ bɛnna donc o ye gasi sigibaliya de ye n'o tɛ ka Mali ɲɛmɔgɔw wele bon a ka mɔgɔw b'an fɛ yan an b'a fɛ k'u kuma ɲɔgɔnya baasi wɛrɛ tɛ dɛ ka kumaw fɛ gɛlɛya min bɛ aw n'u cɛ k'u hakilinata dɔn o kumana n'u ye min fɔ an ye fana an b'o fɔ aw ye donc Algérie tun kan ka procéder o cogo de la mais Algérie m'o kɛ parce que a sen bɛ ko in na a mɛnna donc ale yɛrɛ fɛ a bɛ mɔgɔ min ka da ye a b'o reçoit a n'o bɛ kuma bon o kɛra Algérie ka fili ye a bolo Mali ɲɛmɔgɔ tɛna ko gɛlɛya voilà bon mais fili tɛ fankelen an fana ka mɔgɔw ka fili kɛra mun ye an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger in en fait Algérie kelen ka baara tɛ o parce que Algérie de tun ye cɛlabɛnna ɲɛmɔgɔ ye mais jamana wɛrɛw tun bɛ Algérie nɔfɛ i n'a fɔ Nigeria i n'a fɔ Union européenne i n'a fɔ l'Union africaine mɔgɔ caman de sen tun b'a la mais Algérie de tun y'a ɲɛmɔgɔ ye donc sisan olu ye baara min kɛ bon k'o baara ta ten dɔrɔn ka fili poubelle la ne yɛrɛ fɛ o fili y'an ka mɔgɔw sɔrɔ c'est-à-dire sigiɲɔgɔnya la n'i bɛ ko kɛ i bɛ a kɛ ni diplomatie ye i ye diplomatie min fɔ sisan voilà donc mɔgɔ caman b'a fɔ ko Kidali minɛnen
olu kun sago ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ bon sisan Kidal de kun ye gɛlɛya ye anw bolo Kidal sɔrɔla an b'a fɛ sisan bɛɛ ka na an ka sigi ka kuma parce que fɛn bɛ accord kɔnɔ o ti bɛn anw ma donc an b'a fɛ ka yɛlɛma don la pour que an ka se ka yɛlɛma don la an b'a fɛ an ka sigi ka kuma an ka a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ o de kun y'a kɛcogo ye mais an ka mɔgɔw y'a kɛ un peu avec désinvolture to a kana bɔ désinvolture ka ko kɛ mago t'a la bon o de kɛra gɛlɛya ye bon Algérie fana komi Algérie delilen bɛ a ka domination na an ka zone kɔnɔ Faranzikaw ka ministre min Algérie fana hali drone frappé ni dɔ wɛrɛ tɛ o k'a yira k'a fɔ fanga bɛ na nin ko in tɛ se ka ɲɛnabɔ ne kɔ Algérie ma dɔ wɛrɛ kɛ c'est un message ne yɛrɛ bolo Algérie Mali drone tiré k'a yira Mali la k'a fɔ e kɔni ka kɔrɔnfɛla a problème a tɛ se ka ɲɛnabɔ ne kɔ ale bolo a se bɛ ne de a se b'ale de ye bon ni dun y'a lajɛ cogo dɔ la effectivement rebelle kuntigi o b'a fɛ yen rebelle tɔw fana ni a ganu donna la u bɛ taa ale fɛ yen donc o bɛ digi an maliyɛnw na parce que a bɛ komi n'a b'an ka rebellew protéger contre nous mais i b'a jateminɛ cɛlabɛnna kuma dɔw la i bɛ obligé ka jama fankelen tanga fankelen dɔ ka kɔlɔlɔ ma n'o tɛ i bɛ kuma jɔn ni ɲɔgɔn cɛ donc obligatoirement Algérie bɛ se k'a fɔ k'a bɛ surtout que n'i y'a jateminɛ minnu ye marifa ta jamana kama rebelliw i b'a sɔrɔ rebelle minnu bɛ Mali la u fan dɔ bɛ Algérie bon n'i y'o ye kɛlɛ o kɛlɛ la a kɛlɛ ma nɔgɔ voilà donc Algérie o gɛlɛya bɛ Algérie kan sinon Algérie fana ye terrorisme kɛ a ye san 10 de kɛ terrorisme o b'a fɔ ko décennie noire Algérie y'o kɛ donc min bɛ terrorisme na mɔgɔ t'o ɲɛfɔ Algérie ye. ok Basi OMT e fɛnɛ bɛ se ka mun de ɲɛfɔ ni gɛlɛya in na Mali ni Algérie ka ni gɛlɛya e yɛrɛ bolo a fɛnɛ a sɔrɔla cogo di. Ala ka ni sababa bɛn kunun tiɲɛ ni bi tiɲɛ kelen tɛ kunun y'a dama réalité bi y'a dama réalité c'est vrai Mali a gagné l'indépendance en 1960 en 61 Algérie indépendance tatɔ jamana fɔlɔ min Algérie gouvernement fɔlɔ yɛrɛ reconnu c'est le Mali à travers le président Modibo Keïta Ala ka ɲin'a la 63 ou 61 gouvernement fɔlɔ 62 Maliens ye gouvernement fɔlɔ sigi à 61 Ça, c'est le gouvernement transitoire d'Algérie. Mais c'était pas indépendant. Mali dɔw n'a yɛrɛ reconnu diɲɛ yɛrɛ la k'u soutenir Bouteflika tun bɛ Gao Mali Algérie dɛmɛ k'a ka indépendance ɲini ka d'a ma anw dɔw n'an ka soldats retirés France la k'u fara Algériens kan ka France combattre ka France affaibli Algérie ka bi sɔrɔ an kana ɲinɛ o kɔ c'est vrai jamanaw tabiyaw tɛ kelen taabolow tɛ kelen taasiraw tɛ kelen frontière bɛ ni Algérie cɛ kunun fo bi an ka crise ma deli ka wuli nord la n'anw ma Algérie wuli k'a da don a la bɛn sira fɛ keleya sira fɛ o ye wajibi ye parce que an gundo b'u la an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u dɔw b'u yɛrɛ Algérie la u dɔw b'u yɛrɛ Mali la donc double nationalité ka c'u la ni jamanaw kɛra frontière dɔrɔn an bɛ kɛ famille kelen a bɛ ɲɔgɔn taw furu de furu bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ kɛ so kelen donc taasiraw bɛ caya mais an nana ye en 2010 Libye nana affaibli à travers Kadhafi tun ye président ye o affaiblilen Algériens caman tun bɛ Libye Maliens caman tun bɛ yen Tchadiens caman tun bɛ yen Nigériens caman tun bɛ yen olu bɛɛ tun ye soldats de Libye u bɛɛ Kadhafi dɛmɛ a ka kɛlɛ la maintenant accord bolo ni France cɛw u ka Kadhafi à un moment donné u bɛna n'u ye nord la u bɛ yɔrɔ bɛɛ ɲini ka d'u ma u b'u installer bon jamana min affaiblilen ni mun ye t'a bolo Bali bin'o de kan à son temps c'était le Mali Algériens m'a kalama Tchadiens m'a kalama Nigériens m'a kalama u nana Mali la u donna Mali de la o n'u ka équipement militaire mais crise nana cogo di n'u ka crise ils sont de fort crise de nana Mali affaibli à partir de 2012 on fait bilan de son on est diɲɛ wele an n'an dɛmɛ ka donni bɔ an kan o diɲɛ wele tɔ la an ye pré-accord kɛ Ouaga pour que an ka se ka taa élection présidentielle 2013 la o pré-accord kɔfɛ o de y'a décidé an ka taa accord définitif la o accord dira jɔnni ma Algérie Algérie de y'o piloté o Nations Unies ye an ko Union européenne hali Nations Unies kun b'a la Algérie de y'a piloté mais accord di Algérie b'a dɔn a bɛ Mali déstabiliser ou a bɛ Mali diviser malgré que nous on était faibles i bɛ ka ye fɛn bɛɛ kɛ Maliens y'u sinsin a kan le jour où l'accord paraphé a y'a fɔ o bɛ nin fɛn signé don min na muru de bɛ n kan na n dɛsɛlen se de tɛ n ye c'est vrai que u y'a wajibi k'a don da fɛ a da min n'a ka yɛrɛ t'a la n'a ka jamana ka yɛrɛ t'a la. dɔw de nana ni crise ye. o de nana ni crise ye Mali affaibli la de Turosiw ye fanga sɔrɔ an kan Elibaniw ye fanga sɔrɔ an kan même si accord ye fɛn fɔ ni Mali gouvernement y'a waleya k'u ɲɛ olu kan ka mun kɛ o t'o kɛ mais ala nana don dɔ falen après 2020 fanga nana bin mɔgɔ dɔw ye fanga ta olu ye équipement san ka Mali armée
Mali est force sort. Maintenant, nous sommes fait un où est là, où de santé là, où de gouvernement, où on a si on a comment, où on non, si on faut comment quel mot le oui accordé. On a des Maliens femmes bas faire la balle mais accordé. Avant d'avoir une débat de santé la coûte, assez national qui a un Malien bévulé, ben à la fois là, parce que à fora assez comment, à me accord électrique. Tant que nous va accorder le tenant, au lieu de le faire, c'est un Mali son avantage fangakala. Et puis fangabona. C'est bon. Mais maintenant, j'ai dit entre le Mali et l'Algérie. Non, il sort là. Voilà, donc maintenant, nous avons de l'histoire là. Parce que Bilina, si la témouna, on a qui a fait non. Ni Mali stabiliser la droite, Algérie déstabiliser. Bitoro, c'est mon moment faire. Algérie, nous m'a placé sur la Mali qui est dans les grippes, où c'est les ménis. Où est installé le bien. Où vous avez fait un bel labin. Biouemi, ou Algérie. Donc, tant que nous sommes en Algérie, nous avons moyen sur parce que vous êtes ravitaillé, vous pouvez se garder de l'anonymat. Donc, les digra Mali n'y a pas de non, digra de l'anonymat. Maintenant, les gars feraient mieux. Pour que nous ayons un mal. On a signé un accord, on a autorisé à part fallait. On boit le coron. Maintenant, on a donné combattre, nous sommes en Algérie. Ou tu as les élus, tu as fait que on a signé mal la tourne. Ou dans le Mali territoire qu'on on veut faire un Mali combattu, qu'à ce qu'il a les récupérer. Autant on a Mali et donne blagata, qui perd du journal. Et dans le temps, même si on a donné la signé, la information dit, pour un ancien d'abord, elles ont abattu. Ok. C'est normal parce que, au lieu de tant que Mali sera nous, ou tant que nous, il y a là où le fait, à bout affaibli, à bout le décès. Ou à nous, bête, t'es pas qu'on a donné. Bi Mali autour de la famille, car faut ni fangabila. Il dit que il n'a pas de comment. Et là, nous faisons un peu de faire. Donc, moi, je force tout là. Il n'a pas de comment. Il a une force sur la vie. On a tout. Il a intérêt de défendre. Mali autour de vous, intérêt de défendre. Ok. C'était donc, Abdallah, il fait le boulot au fond de nous sur la tour du Mali à l'Algérie. C'est pour le niveau là. Mon impression de lui fait un fort, je vais faire l'économie de ça. Et à prémisse, depuis le dialogue national exclusif de BK, où à recommandation de là, il était question de relire l'accord d'Alger. Le dépôt de l'Algérie, on s'en a donné. Mais après, Fangayelama Nanake, et Fangayelama discours de porte-parole disait que les recommandations du dialogue national exclusif amènent la Barakenaï. Ah donc, il faut discours là. Il faut discours là. Donc maintenant, il faut que coach une convocation des ambassadeurs par-ci, comme ni Mali Algérie ambassadeur Algérie Mali ambassadeur ni Mali ambassadeur rappelé Algérie ambassadeur rappelé. Mais à quoi on a joué domina, on faut faire Mohamed Diko reçoit domina Algérie fait Castro Mali ma autorisation du Mali manina. Parce qu'entre-temps, le mouvement armé au Fana Kumbeno, Algérie a été coulé comme un mouvement sur le Mali Fana. Je crois qu'on a tient le Fofana Tsekabe Mokoma. Il y a un famille. À quel chose à quoi on a permission de commis à Fotumina, quand on a fait Mali, à quoi Moro n'a l'une en fait. À vous dire qu'il y a un mandat d'Amanga Kumano, ni Mimbo Boula, ni Mseko, là c'est au moins. Ou bien, ah, mon médico n'a pas fait, n'a fait là, mais moi, à nous, à visiter Flaco, c'est là, moi, je vais visiter, à nous, mon doigt visite considérer, donc, comment à ma famille, il y a un famille. Même si raison officielle de Refora, mon du côté là, mais le fait qu'à Flaco, c'est là, à ma famille. Il y a une communication est basée. C'est si l'Algérie avait communiqué avant qu'il nous connaisse, peut-être Mali m'a famille. Il y a une famille. Bon, au Ben Nanake, ambassadeur a rappelé par-ci, ambassadeur a rappelé par-là. Donc je crois que finalement, il y a de la faute jusqu'à ce que un drone a abattu la nuit du 31 mars au 1er avril. Donc au Kelenko, je crois que c'est un peu la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. C'est vrai, le climat commun mais au Kelenko vraiment, ça c'est ce qu'on appelle la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Effectivement, chacun a sa version. Pour
l'Algérie avec un territoire de espace de violer là pour le Mali non à abattre avec un espace de colonel. Jusqu'à ce que deux pays, l'Algérie a toujours qualifié le Mali non pas d'un pays frontalier mais d'un pays ami et frère. Et je crois que ni au Irabou donc c'est pas un pays frontalier mais c'est un pays ami et frère. Fondobi manga c'est au là. Et moi j'ai dit que j'ai toujours déploré le fait que le Mali et l'Algérie ont géré au regard des relations qu'à ce justice niveau là. Il y a beaucoup de canaux diplomatiques ont utilisé qu'à ce justice niveau là, qu'Algérie ou justice là. C'est vrai Algérie mika mapé. Il y a parce que pourquoi quand nous on sert de base arrière pour garder ces indépendance sur jusqu'à ce que les arbres transitent par le territoire malien, parce que l'Algérie est fait le demain. Mais quand on fait la créer là, quand on déstabilise, on fait que l'Algérie est basée arrière de l'Ouma, à te famille. On a tient à te famille. Donc, à tout coup, mon chiffre, à tout coup, de mon chiffre. Ni des mecs qui gagnent de panacée, il faut un atelier ou nous, on de panacée, non fait. Et que la caméra, la série, du coup, on a dû attaquer quand déstabiliser au Tebe Moshima, Tebe Jamanashima. Donc, mais au regard de ce qu'en Sierra Leone, jusqu'à ce que Modo diplomatie la manque à employer. Donc, en Sierra au niveau là, je crois qu'il va falloir que les deux pays se ressaisissent. Ok, donc, ni dorati bolo ka fara oro ka donc am kla kana se o de masisanno ka ila maula ka fo am ga laje page Facebook ani watna direct la ani YouTube fana ga direct ga wa radio fana la 95.7 donc am direct ga o fana la ni wakati ni na ka fara o ka alors Mohamed mena e fa fala la si sa tension ne bonyana jamana fula ni ɲɔgɔn cɛla la ni tension bonyana ka taa Nations Unies na a bɛɛ jamana ɲɛmaw bɛɛ bɛ taa kuma fɔ ɲɔgɔn ma kuma min ni a ka girin kosɛbɛ wa min ye fo ka tila ka taa tribunal la justice international la ni ɲɔgɔn cɛla la donc ne a fɔra i ka kuma mun de la tension bonyana ka se fo niveau ka se nin bɛɛ ma. oui i b'a dɔn jamana bɛɛ kɔnɔ mécanisme de bɛ yen jamana an bɛɛ bɛ communauté dɔ de la. Tout d'abord, le Mali et l'Algérie, nous sommes des pays voisins, des pays frères. Tout également, le Mali et l'Algérie, en Befanabi, Union africaine de Kono. Donc, au Tseka Balifio, et puis le Mali et l'Algérie, en Befanabi, des islamiques qui font donc, au mécanisme, nous devons réactiver pour que le coup soit fait. Mais, moi, quand il y a moi, je veux qu'il y ait un historique de fond. Parce qu'il y a la décennie noire, l'année 92 à 2002. Algérie, ni a fɔra ko Algérie de ye terrorisme ka jungurun tintibaga ye mais c'est une vérité a jara mɔgɔ a ma ja mɔgɔ o ye tiɲɛ de ye non ne b'o fɔ moi n ye recherche ka kan ɲɛsin ka fɔ dalu min n bɛna dalu f'i ye c'est mɔgɔ kan ka yɔrɔ dɔ de faamu quoi Algérie de terrorisme an ka tiɲɛ de jamana in kan terrorisme wolola Algérie de. Ah bon? Cogo jumɛn? Groupe islamique armé JIA o Algérie o bɛɛ bɛ décennie noire kɔnɔ u bɔra o la o de tilala ka na yɛrɛ sɔrɔ ka taa Jamaatu Salafi le groupe comme on appelle salafistes pour la prédication de combat o nana ka na créer u bɔra kɔnɔ o tilala ka na yɛrɛ sɔrɔ mun Al-Qaïda fi Maghreb l'Islamia o nana ka na créer n'o ye Hakimi o ye ju sɔrɔ o de la o de cɛnnen don a ka jamana kan bi ka na kɛ jumɛn ye ka na kɛ le JNIM Jamaat Nasr al-Islam wal Muslimin fi Maghreb o de JNIM bi n'o b'a ka kɛlɛ kɛ n'o kuntigiya bɛ mɔgɔ bolo dɔnnen don n'o tigi fana jabala ye Algérie jamana de mais mɔgɔ ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na an ka sɔn ma donc est ce que ni Algérie tun bɛ bɛn fɛ depuis o wagati o tigiw tun bɛ se ka minɛ parce que terroriste tɛ se ka to a yɛrɛ ma quoi ni terroriste bɛ se ka minɛ fɛɛrɛ kan ka se ka minɛ ka di a jamana wɛrɛ ma ou bien i yɛrɛ k'a minɛ k'a bila i ka jamana sariya la k'a juger ou bien i k'a bila Union africaine ka sariya la k'a juger mais n'o tigiw bɛna bɛn sigi ka jamana gosi ka tila ka boli ka taa ne b'a fɔ moi je suis du nord pourquoi fɛn dɔ fana bɛ fɔ mɔgɔw fana k'o faamuya tension kan ka da wajibi don parce que jamanadenw an furulen don ɲɔgɔn ma de Algérie sudi ani Mali nord jamana mɔgɔw furulen don ɲɔgɔn ma donc groupe minnu bɛ ni terroriste ni rebelle don au début mais u tilala ka na fara terroriste kan ka teriya ta donc anw fɛ bi ni terroriste bɛɛ ye kɛlɛ olu dɔw kɛlen ka furu kɛ Algérien musow ye olu dɔw bi u denw wolola Algérie. Donc, on sait qu'à bout au Congo, il y a des gens qui sont les faits qui sont là. Et puis, il y a ces liens qu'on appelle les liens historiques, les liens culturels et les liens économiques qui sont là. Donc, et les liens familiaux, disons, au lien Mounoumbé, au lieu de pour les cas de l'Algérie, tu as fait quoi un caban? Bali a donc l'Algérie a fait quoi un caban? En 2012, quand on a créé le CEMOC, c'est-à-dire le comité d'état-major opérationnel conjoint, là, Djabala Tabala Seti. Mais l'Algérie n'a pas joué. Il n'y a pas une volonté politique
de la part de l'Algérie pour que l'antiterrorisme dans la région du Sahel. Non, chacun joue son rôle. À Kabarako, le fait qu'à basé le Tamaracet, l'Algérie a volonté politique de son rôle, Dominique, pour que Kélé nous se capable. Oui, au fait, nous ne pouvons comptabiliser pour faire un gars. Jacques Kouzadou, Bamana commence à choisir d'affaires. Jacques Sola va choisir d'affaires. Mais en effet, allez bien qu'elle était, nous refons un commande d'amener. Parce que Algérie, malgré qu'on ait barricade, Algérie, nous calama. Algérie, on fait bien, nous be Kidal, nous be Roya, nous be Boutgou, nous be Boulanger, nous be Fonke. Donc on donne le Canada, nous comptons. Mais on de foot, nous ne mais allez bien avec ce cadeau. Comme Amala, c'est le commande nous n'entend de là. Donc on aspire nous be comme mais je pense que la communauté internationale fait un fil dans une sorte quoi. Nous la fil communauté internationale sorte. Parce que depuis le cours nous balaka fonu la communauté internationale parce que Algérie de talent en juin, le 6 juin 2023, Kataka Bla comité comme on appelle le comité de sécurité de sécurité des Nations Unies pour vraiment Kaseka Ben Sabati et Saheli Diamanaka avec certains pays africains. Donc Algérie comme mission a mandat pour 2023-2025. Mais Algérie comme mandat est là-bas dans laquelle nous sommes cachés Nieta. Kana Mali nous Mali gauche Katlaka Bolika do Algérie. Mais ni à la frontière flala Diamana flambe tise watan aniya tise watan fait. Mais kilomètre combien n'a que depuis que l'Ali savait peut-être il veut faire le faux bébé mamé. Donc on va jeter quand même on va nous le dire qu'on va qu'on a fait on manque ça. Maintenant c'est la bichette de Ambela Madundi. Moro de Kouna. Mais yorom na so oro ma fana docteur Jaraka Rola. Oui, k'a fɔ ko accord d'Alger ko an ka fanga ye accord d'Alger bila cogo min na ko a bila cogo min na ne b'a dɔn accord d'Alger ala accord d'Alger vulgariser la cogo min na a vulgarisation man ɲɛ cogo jumɛn an bɛn'o f'i ye misiriw bɛ kɔnɔ a vulgariser la barokɛyɔrɔ dɔw la a vulgariser mais mɔgɔ minnu tun b'a vulgariser olu yɛrɛ tun t'a dɔn fɛn min tun b'a kɔnɔ. C'est l'accord d'Alger qui est droit à Mali et de Kedor Saoudi. Mais il est fait vulgariser, t'as de faire mi bas. Voilà, fait vulgariser qu'à faire bien. On est clair, ne pas la café. J'ai fait partie des jeunes à l'époque qui ont dit, maman on est des meilleurs forts. Ou accord d'Alger que tu comprends. Ni mɔgɔ kumana kan taara forum na sur le plan ka kuma ka fɔ non accord d'Alger a été Mali dafa mais waati peut-être donc ma fanga c'était une opportunité pour ben dɔ kun bɛ se ka kɛ quoi c'est vrai bɛn ɲini na sisan i b'a sɔrɔ ni ne bɛ fitinɛ na mais ni bɛna to sɔgɔma fɛ ka foli bila la o bɛ se ka kɛ sababu ka bɛn kɛlɛ ban dɔɔni yarɔ donc accord d'Alger kun y'o fɛn suguya de ye quoi mais hɛrɛ kun t'a kɔnɔ quoi mun bɛ se ka Mali lafiya donc an ka hɛrɛ ye fɛn min an bɛnna maliyɛnw bɛnna mun kan k'a sɔrɔ o de ye bɛn ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u murutilen don bi kɛnɛma kɛ ko bɛɛ ka marifa bila ka na an bɛɛ ye kelen e bɛ se ka marifa ta o mais mun ye ni plateau in kanu k'i sigi i bɛ nin baro in kɛ n ko nin baro in fana ye bɛn kuma de mais ne ye olu marifa ta tuguni ne fana ye marifa ta k'i faso ka tigɛ ka d'i ma a bɛ diya ni ne yɛrɛ ye marifa ta mais ninnu minnu bɛ ka kuma n'an bɛɛ bɛ zone kelen de kɔnɔ mais est ce que u bɛ ka kuma ne tɔgɔ la mais u fɔ u bɛ ka kuma bɛɛ tɔgɔ la non u bɛ ka kuma u yɛrɛ de tɔgɔ la u tɛ ka kuma bɛɛ tɔgɔ la wa bɛɛ ma sɔn u ta ma dɛ wa namara fana de b'u da fo mɔgɔw k'o yɔrɔ fɔ donc tant que Algérie n'u yɔrɔ posé n'a fɔ Ouattara y'a fɔ cogo min na tant que mɔgɔ kɛlɛbaga a terikɛ hali ni m'a kɛlɛ i b'a filɛ ni ye cɛjugu ye dɛ bon o de b'a ni Algérie cɛ bi donc mécanisme minnu bɛ yen fo Algérie k'u de activer un terroriste n'i y'a minɛ i b'a di jamana ma de a bɛ ɲangi mais i tɛ se k'a mara fɛ k'a balo ka tila k'a su a bɛ bila ka jamana ma. ok basi tɛ Sulemani tension fanga bonyana fo Nations Unies na ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ t'u jɔ ka kuma ɲɔgɔn ka jamana kan ɲɔgɔn ka fanga yɛrɛ kan. Fo entre tribunal la ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kiiri tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ mais e yɛrɛ bolo est ce que a k'a ka se fo nin niveau ma mun la tension fanga bonyanen don bi a ko la. Bon dɔ yɛrɛ ma tension bonya o kuma parce que kɔsa in na anw yɛrɛ nana ye sa Nations Unies yɛrɛ la kumaw bɛ fɔ ye o t'o fɔ yɔrɔ ye o ye fan bɛɛ de sinon fɔlɔfɔlɔ kuma tun bɛ kɛ o mɔgɔw bɛ situation min bɛ yen mɔgɔw b'a critiquer mais attaque personnelle tun tɛ Nations Unies kuma na a discours kɛyɔrɔ kɔni na o tun tɛ yen donc Algérie ni Mali ka situation ye a gɛlɛyayɔrɔ ye kuma de ye malheureusement bon jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ fɛ kuma olu b'u ka dusumakasi yira ni kuma de ye donc ni mɔgɔ min ye fɛn k'u la u bɛ kuma bon kuma min bɛ fɔ vraiment le langage n'est pas très diplomatique malheureusement Algérie fana o fana y'a kɛ bon la réponse du berger à la bergère ou bien de la bergère au berger donc olu fana jiginna o canal kɔnɔ voilà donc u ye kuma falen falen bon kuma in de ye ko gɛlɛya n'o tɛ ne hakili ne dalen b'a la tigitigi k'a fɔ Algérie ni Mali tɛ taa ka ɲɔgɔn na fɛrɛ foyi t'a la parce que sigiɲɔgɔnmaw don population minnu bɛ jamanaw kɔnɔ
dɔ bɛ fan bɛɛ fɛ diyagoya f'u ka kuma an y'a fɔ cogo min na an kɛlɛɲɔgɔnw o dɔw bɛ Algérie u maralen bɛ Algérie fɛ mais n b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ perepere latigɛ Algérie ka intérêt tɛ fewu Mali ka to basigibaliya kɔnɔ. Ah bon? Ni mɔgɔ min y'o fɔ ne tɛ se ka sɔn o ma cogo si la. Ɲɛfɔli kɛ parce que ni basigibaliya bɛ Mali kɔnɔ Algérie yɛrɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ. A ye kuma dɔ fɔ effectivement djihadisme kɛra Algérie bon an k'a fɔ terrorisme kɛra Algérie la décennie noire Algérie ye a ka mɔgɔw kɛlɛ ka tila ka sigi ka kuma n'u ye fo ka amnistie kɛ. Amnistie kɔrɔ ye sa ka yafa bɛɛ ma voilà maintenant o de ye Algérie y'a ta ban ten cogo de la ban ten o cogo la donc o mɔgɔ minnu bɛ yen a y'o kɛlɛ ka ka sigiyafɔ kɛ ka ka yafa kɛ dɔw voilà mais an bɛ don min na ko bi hali bi siran bɛ Algérie la parce que o mɔgɔw bɛ yen Algérie o mɔgɔw bɛ Algérie donc Algérie b'a ɲini sisan cogo bɛɛ foyi kana kɛ min bɛna olu bila tuguni ka marifa ta. Donc Algérie ka intérêt ye min ye kɛlɛ in ka ban Mali kɔnɔ yani ale fana ka terroristes ka wuli k'u sen don kɛlɛ la donc o de kama Algérie ma deli k'a ɲini fewu Mali ka tila hali en 2006 je crois premier ministre y'a fɔ u bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma bɛɛ bolo fo Mali tilali ko kuma Mali kɔni tɛ tila Algérie y'o fɔ k'o perepere latigɛ wa fana tant que basigibaliya fana bɛ Mali la Algérie tɛ hɛrɛ sɔrɔ donc ne b'a fɛ k'o yɔrɔ de fɛn ko in gɛlɛyayɔrɔ tɛ foyi ye kuma kɔ donc ne b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ kuma ninnu an k'a jateminɛ kuma a bɛ ɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ ko ma se yɔrɔ min na kuma b'a sama ka se voilà sinon ani Algérie cɛ ne kɔni dɛngɛniyalen don ka fɔ don dɔ la sigikafɔ bɛ kɛ a bɛ ban. Ok OMT e fɛnɛ tension yɛlɛni min kɛra parce que aw bɛɛ bɛn'a ka plateau ka sigiɲɔgɔnya b'a ni Algérie ɲɔgɔn cɛla la fo ka kɛ balimaya ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la furu ni donna i ni mɔgɔ kɔni cɛ o ye balimaya donnen aw ni ɲɔgɔn cɛla la mais mun de la tension yɛlɛnen don ka se fo niveau la an bolo a k'a ka jigin nin mais a bɛ ka yɛlɛ de. N y'o de f'i ye kun tɛ di kuntigi kɔ quoi Mali nalen de cɛ. Kun tɛ di kuntigi kɔ o kɔrɔ. N nalen i bɛna faamuya sisan an ka bɛn a tɛ arrange cogo foyi la. Sulemani ko n nalen fili kuma don Algérie tɛ fɛ Mali yɛrɛ ba ka sigi Algérie président bɔra o Mali tɛ tila o ye kuma de quoi ce sont des mots politiques. Mais u ye kɛwale kɔfɛ u ma deli ka kɛwale kɛ mun b'a yira k'a fɔ Mali tɛ tila accord d'Alger ta dɔrɔn k'a kalan a bɛ Mali ka tilali mais aw yɛrɛ ko accord d'Alger kɔnɔna na ko Algérie kelen kun t'a la il faut qu'on précise aussi ne b'a fɔ ka yɔrɔ dɔ fɔ sinon ça va nous vous m'excusez ce n'est écrit nulle part dans l'accord d'Alger la division du Mali ça o ka faamu hali ni diɲɛ wulila président Ibrahim Boubacar Ala ka hinɛ a la a kun tɛ sɔn hali ni dugukolo kura a kun tɛ sɔn k'a bɔ signer o kun t'a kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni m'o y'a franchi mais Sati dɔ bɛ se ka mun b'a kɔnɔ n bɛ se k'a to a bɛ jamana fɛgɛ yan n bɛ se ka sɔn ka jamana affaibli a bɛ taa laban mun na o bɛ se ka sɔn ma mais jamana an bɛ taa kɔn la don min na on était affaibli très faible bɛɛ sɔnn'o ma Algérie mɔgɔ de ye Algérie bila la o jɔnni bɛ Algérie sanfɛ mɔgɔ Algérie bila la c'était la France pré-accord jɔnni y'anw garanti an ka se ka na élection présidentielle 2013 la jɔnni b'an bɛɛ sanfɛ o ye Faransi de o Faransi après waga 1 waga 2 entre accord d'Alger de là jɔnni b'o fana kɔfɛ c'était la France communauté nationale qui dara Mali ka kɛlɛ la jɔnni b'a ɲɛfɛ c'était la France an kana taa ɲini Faransi bi Mali yɛrɛ min géré jɔnni scène politique sanfɛ c'est du même pays c'est la France mais Algérie ni France yɛrɛ tɛ jigin non mais ale o ye sira wɛrɛ de mais sira wɛrɛ o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan kelen i kana ɲinɛ o kɔ maintenant aw ko kuma fɛn dɔ nana kuma ye Mali attaquera de ka Mali ka drone abati malidenw u wɔsi u ka impôt u ka taxe jamana ɲɛmɔgɔw k'o fara ɲɔgɔn kan k'o don kɛlɛkɛminɛn na ka na jamana lakana jamana bɛ ka lakana tuma min na an ye juguw gɛn ka bɔ Kidali k'u gɛn ka bɔ Tisit k'u gɛn ka bɔ Gao diɲɛ taalen ko tuma min na MINUSMA taara Barkhane taara Senegal taara an bɛ ka s'an yɛrɛ kɔrɔ sur le plan sécuritaire an bɛ ka yɛlɛn sanfɛ an jugu dɔw minnu bɛ Algérie u ye Algérie frontière bila ka don Mali kɔnɔ le même moment Mali bɛ fɛ k'olu bombarder Algérie ka o drone abati pour an ka n'olu sɔrɔ hakili sɔmi jara dɛ. donc e bolo o bɛ mun yira. o b'a yira k'a fɔ de n'anw ye ninnu abati o tun ye tourisme ko fanga bannen Mali autorité y'a yira k'a fɔ minnu bɛ tourisme yɛrɛ ɲɛ ani tourisme ɲɛ olu de tun bɛ yen u ye jaa de fɔ u ye ko fɔ u m'a tɔ an k'olu affaibli sisan an k'olu faga mais jɔn de bɛ yen bilen n'an kɔmati personne olu de Algérie min ye bi
Algérie le protéger quand il Mali tient qu'on fera Algérie sont là cause de ça en boy auquel Mali bon a dénoncé a prévu là Algérie bon a kamaso maintenant prévu magabulu mais à fond là quand on retrouve accusé coup doya Mali faut ma madame Algérie retrouve on est qu'on a argument on est doya madame pour que doya madame dans notre entre la kiri bunaku quoi on a kiri ka mais est-ce qu'il y a un tsika nyina bo chuka parce que Algérie ko on sera on va territoire là on va ça va violer on va mal violer maintenant pour ben on en a prévu alors on prévu mais on a dévoilé maintenant pourquoi on va prévu dévoiler arabe on a mais on a le drone ko de camo de tension est là on de tension ko est parce que drone ko era balili tension de amenao a dugara ni wa dugara parce que on va donner à batira on va moyen on va de bala abatira tout différent parce que drone on a recherche ngé on na fa ko ngabo malika toro al musala malika crise ban Algérie banate ban maintenant qu'il bunaku quoi qu'il va ira ka fo effectivement dem juta Algérie ko ateta ma boma atla ma autorité doya maintenant on se gata apma fo rodne bien gan serré ka fo do bambolo aux Nations Unies assemblée Canada on avait des arguments solides non Algérie tag attaqué foudé avec ma priorité on a donné à bâtir un territoire là avec des preuves en appui. Alors qu'on boit dans un fondement, comme Mali boit avec un lébu, même défend. Parce que Maroc a Diana, dans son génie Kéléna, où Algérie a bi état de terrorisme. Parce qu'Algérie le terrorisme qu'on fait, c'est elle là. Donc maintenant, Algérie va défendre. Maroc va pas aller là. Algérie c'est qui où? Parce que Mali fait faire la Maroc, Niger a fait quoi, Brunei a fait quoi, ou Algérie a fait blindé. Donc allez vous dire le cas février moi wajibi ni setiye e be kuma lo mo ka do bingarika mais ni dabe ah mo na fa ita de loine surtout bingara on ka on ma Algérie ko on ma Algérie don abati on ma Algérie territoire mais faut le don territoire ko ka violer que là on a donné abati. OK donc à la famille d'affaires guerre d'intérêt nous Mali stabilisera nous mettons une dans fiant nous le on en fiant où c'est les Algérie nous m'a du temps sur où c'est Algérie on est. OK ça les Algérie 600. OK bah c'était donc à toi Abdallah siginyoya imogoni siginyo nyo chalala kele cheme kase ka nyogon buruja mo chara di wakati labana foka tension era yele ani Algérie nyo che fama flanu nyo chalala ere bulu mundi tension yere ta d'accord yana ngodo wa bejonga mise au point doké c'est vrai que yana nika baga ibe rom ibe tale rom ni ko be dem na 2012 ah bon ambe crise multidimensionnelle min dem na 2012 est-ce que mun na no sigi nor la Algérie de afoko no sigi nor la est-ce que Algérie wo tegem ne ka bo libi kan no sigi nor la ni gal gele Algérie ma ko a jaran yare de ayake préparer mi façon bonne ko fe mais on ka be bi ro la bi bi te Algérie matan no fe libi kan no ay aussi wal ni Algérie to ko et territoire traversé au Canada peut-être en y accord de Algérie makaki ça c'est bien. Deuxièmement ils sont au maçon l'Algérie a contribué pour la paix au Mali. Accord de Taman Recet, pacte national, les accords de 2006, les accords de 2015. Mais en 2015, ça me faut là. Il y a même pas Algérie ou accord d'Algérie, non. Nous, qui était là-bas? C'était nos cadres qui étaient là-bas. C'était nos cadres qui étaient là-bas. Femme Benati Bemalma, Nanga Kadou et Assemé. Et je me rappelle, Bazoum était ministre des Affaires étrangères du Niger. À quoi a dû aller à un moment où Kabo Krefé? À quoi faut que ministre signé la qu'on a signé? Ah, Bazoum Kelly. Bazoum Kelly. C'est pas l'Algérie qui a pris les mains de nos cadres au cas de 20 ans. Non, c'est pas l'Algérie. Adjama Mouada Beno Mouya Sebe. Nos cadres qui étaient là, Boubou Bagamo, au cadre. Et que ce soit accord de pacte national 2006, après un Bella, le Mali est indivisible. Après le Mali est indivisible. Donc peut-être est-ce qu'il y a un moment où le Mali que soit indivisible de l'eau à ton nom. Nos cadres qui ont fait ce rapport, nous avons accord fait quand sont Ibeka Blakassi, elle était Ibeka. Ah mais est-ce qu'il y a un fond qu'on me calme? Non, moi Fatika Inamade, mais peut-être dans l'essentiel au Bafoy.
mais peut-être à détail d'Atna Douala. C'est comme quand tu fais un rapport au contrôle, sur le contrôle. Les émissions de Toucanan, au niveau de la cascade, au drone, au bout drone, mais un rapport de 300 par cassette, tu vois un ministre ou un président de la République lire ces rapports, il ne va pas lire ces rapports. Ou bien qu'à résumer, à l'essence, il ne débat pas, mais bien qu'il y a il y a des conseillers pour ça. On va résumer quand il y a fois. Donc, on a seul donné, même si l'Algérie a accusé Kouchamana, mais l'Algérie a joué sa partition pour la paix au Mali. Il y a on a beaucoup de chiens qui ont été Algérie accusé comme ça. Au fond de la même paix, il faut. Quand nous, on sait des bases arrêts pour l'indépendance de l'Algérie, l'Algérie à son tour ne doit pas faire des bases arrêts pour les moins armés, nous allons Mali déstabiliser. Ça c'est clair. Mais Bara Bela Filiba là-haut. Puis l'Algérie fait la Kada qu'on a fait. Si on a fait beaucoup de choses ensemble. Kadrou du Meni Algérie a 300 bourses par an. À Badama. On a Kadrou Fobe. Kadrou Tchaman Bimbi à Fangara. Mais il y a un série ni la discours ni la mina ou la Sisano. Il y a un premier ministre erreur. Après le ministre. Après Mega. Un premier ministre ne doit pas répondre à un ministre. Le ministre algérien est fin de foi, il ne doit pas faire. Un premier ministre ne doit pas répondre à un premier ministre. Non. Il devrait laisser ce ciel à Abedjop. Ah, donc quand le ministre non, allez-moi répondre. Lui, c'est un autre niveau. Nous, on a donné la place à répondre. Il devrait laisser Abedjop lui répondre. Le président, c'est quoi? L'Algérie premier ministre, comment on a fait le Fabajabi? L'Algérie président Bola, un président Babajabi. Comment tu vois la diplomatie yaoudé. Mais un premier ministre ne doit pas répondre à un ministre. Mais il faut faire une fois, un ministre des Affaires étrangères avec équivalent à Djabi. À Djabi, donc il y a des faits d'emploi. Un fait d'emploi, une manière. Un argument. Un yabe quand il est bon, Algérie n'a qu'un fond de fond for nous, check out la bassesse et tout au sommet de l'Algérie comme pas faire manière. On saute dans le cadre de la diplomatie. Moi, du coup, c'est bon, avant, tu as eu le bon à quelques kilomètres. Voilà, il m'a informé. Donc, moi, je crois, on a des ministres des Affaires étrangères ici. On est de toute année, Amin Blonébé, c'est le meilleur ministre des Affaires étrangères de tous les temps au Mali, à Théouli. Les Boudos Gali, les Kofi Annan, même Mourou Sibi. Même Mourou qui est le premier ministre, il a fait ministre des Affaires étrangères sur Moussa Traoré. Ah bon? Si. Quand tu écoutes ces gens, c'est la diplomatie. Diplomatie, ça ne rime pas avec certains comportements, ça ne rime pas avec certains mots. Mali Algérie fait la bête totale, nous mots appelés. Mais est-ce que tu as acheté? Quand on a diplomatie, les canaux appropriés pour gérer les différents. Canaux appropriés au pays. Mais fin de c'est une honte. En Algérie, j'ai la choumé. Un film que nous avons fait. À Katlaka, tellement flacata, Kotaka, Dakeneka. Ça, c'est pas bon. On devait privilégier les canaux diplomatiques. Mais on dit que c'est de Soro. Volonté à côté Flabella. Les deux pays ne veulent pas employer ces canaux-là. On est condamné à vivre ensemble. Il y a Mali capable d'Afrique fâchée là. Il y a les gens capable d'Afrique fâchée là. Ils sont condamnés à vivre ensemble. Et l'Algérie n'a pas intérêt. Parce que le problème Kabyle là, les Kabyles ne sont autres que les Berbères. Et les Berbères, après, oui, les Kabyles, c'est les Berbères de nous. En même temps, les Berbères, c'est le modèle de nous. Et mais l'Algérie n'a pas intérêt à Mali taquer à nous parce qu'à nous on doit refaire. Nako ayi nous indépendance qu'on a pu quoi indépendance sur Thomas indépendance sur nous à nous on doit refaire. Et ça va donner des émules aussi à ça. C'est donc c'est pour dire qu'il n'a pas intérêt. Est-ce que na juti ni relation en faut nous bazarier coup à manga soma. Il doit faire en sorte que l'Algérie, le nord de l'Algérie ne serve pas de base arrière pour ces mouvements armés pour déstabiliser le Mali. Ça ou Algérie a erreur. Mais nonobstant ça, on peut jurer tout à la comment on a fait de fora quand faut qu'on y ait des mots d'obéir.
comme nationalité algérienne b'u bolo donc furudenw b'u bolo minnu ye fɛn frontière n'o tɛ ban a y'a fɔ yan frontière n'o tɛ ban frontière tɛ que ce soit avec le est-ce que peut-être papier b'u bolo même le Mali le Niger il b'a sɔrɔ Gao dɔw Gao Niger passeport b'u bolo ainsi de suite tu prends Sikasso pareil avec la Côte d'Ivoire tu prends ici pareil avec la Guinée Kay pareil avec la à tɛ ban même Nioro pareil avec la Mauritanie est-ce que faamuya et n'i b'a fɛ ka paix yɛrɛ sɔrɔ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an ka problème na bi a tɛ taa fɔ an ni Mauritanie ni Algérie an ka sigi an ka kuma a tɛ t'o kɔ il faut qu'on fasse pression sur nous-mêmes an ka problème n'a y'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn cɛ cogo cogo n'an ma Algérie ni Mauritanie da don a la on va toujours rebeloter. Ah, ça veut dire que olu sen bɛ wo dɔ la dɛ. Non sen bɛ wo dɔ la. Bien sûr. Ah, est-ce que o ko in ye. Non c'est pas le bon voisinage. Mais c'est à nous d'aller au-delà de nous-mêmes. On a pression quand même. On a demandé jamana ko. Je dis toujours les peuples vont au-delà des États. Jamana masake jamana mungo yika ko ke chogo chogo et peut-être jamana tout. Donc pensons à ça. Aujourd'hui nous kelen tse ka banane Mauritanie si anga kuma Algérie si anga kuma. OK. Parce que donc on va terminer justement aux questions là c'est non. Mohamed ale kuma politique ko ni kelen tse ka banane Algérie ni fɛn ma sigi ka kuma. E yɛrɛ bolo an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo jumɛn na ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la pour que au moins basigi ka se ka na an ka jamana kɔnɔ. Bon tout d'abord ne fɛ faut que yɔrɔ dɔ an k'o fɔ k'o walawala Algérie tɛ jamana ye jamana bi nationalité ta ka di réfugié ma ten. Ah bon? Je suis pas en connaissance de cause mɔgɔw tulo bɛ na minnu bɛ se ka sɛbɛntiya parce que kumaw bɛɛ tɛ média kumaw ye quoi. A bɛ se ka kalan dɔ balimaw bɛ yen an tɛnɛmuso la mɔgɔw bɛ yɔrɔw la u dɔnnen don quoi donc Algérie tɛ jamana bi nationalité ta ka di k'a fɔ k'i b'o la ka don ko nationalité bɛ d'i ma c'est à dire kɛlɛ tɛ Mali ni Algérie cɛ ɲɔgɔn faamubaliya de bɛ yen dɔ de b'a fɛ ko dɔ ka k'a ni dunga ye mais o tɛ ɲɛ fo ka faamu ne ka faamu y'o dɔrɔn de ye an ka bɔ kalan yɛrɛ ni an ka taa kuruja yɛrɛ kɔnɔ solution jumɛn de kɛ ka o solution de b'a la ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ kungo de ye ne ka kungo ne ka dulɔgɔn bɛ ne kan ne ye tɛgɛ dɔ la k'i b'a fara OMT nana ko non ko a ti fara mais ne ka so bɛ n ka ban ne de bɛ hakilila fɔ ne de ta don donc anw ko de kɛlɛ tɛ yen anw ka denmisɛn minnu b'aw fɛ b'an ka mɔgɔ minnu b'aw fɛ n'u b'a la ka ko kɛ a ka n'u bisimila an n'a ma y'u bisimila parce que i b'a dɔn Mali yɛrɛ Mali sabali la wa fɔ mun na don min na Mali ka drone gosi la Algérie fɛ que ça soit à l'intérieur du territoire malien ou à l'extérieur du territoire malien Mali tun bɛ se ka élargi cogo wɛrɛ la mais n'i y'a ye u ye hakili bila nin hakili la les généraux là vous pensez qu'il n'y a pas de conseil autour de conseil b'u kɛrɛfɛ il y a des conseils juridiques moi je connais des jeunes conseils juridiques qui sont autour de ces généraux là minnu bɛ yen n'u peut-être hakili la dɔ de fɔ an ye sira mun ta n'o ye fanga sira ye n'o ye kiiri justice sira ye parce que aw mana kɛ cogo cogo parce que ko yɛrɛ fɔlɔ fɔlɔ ye mun ye n'i y'u ka fɛngɛ lamɛn hali ne b'a la ka cɛ min fɛ Zeni Sharifa ne y'a ka kuma lamɛn il traite c'est-à-dire ce régime là mais tebul nana cogo di. i b'a dɔn Algérie média yɛrɛ fana tun bɛ i wele kuma dɔ la. oui ne tun bɛ wele la chaîne nationale ne tun bɛ kuma kan langue arabe je faisais des analyses mais n y'a jɔ a mɛnna a bɛ san 4 bɔ n y'a jɔ parce que hakililaw tɛ kelen an ka famille fɛn fɛn t'an ka jamana kɔnɔ suma an tɛ don a la an t'a soutenir an b'a hakilila de f'i ye Mali ka problème de ye Mali ka problème c'est un problème national et ce problème national minnu bɛ yen n'u b'a la ka marifa ta ko ka yɔrɔ dɔ tigɛ ka d'u ma waati tigɛ Mali bɛɛ bɛnnen don k'a fɔ tigɛ dialogue inclusif a fɔ dialogue intermalien bɛnn'a kan maliyɛn bɛɛ b'o dɔn hali olu yɛrɛ balabala a tɛ sɔrɔ donc fo ka taa chaîne sanfɛ minnu bɛ yen n'u bɛ taa ka taa nkalon da sɔrɔsiw la k'u bɛ joli dun u bɛ mɔgɔw ɲini a kɛra télé yɔrɔ la il y a ces gens là où il y a une chaîne sur des chaînes internationales en disant que l'armée a fait donc tout ça au moment quand là ka jamana janfa ka boli ka t'i fɛ mais si tu es un bon voisin kan ka mun ne den molobila ka don ne ka so n'i m'a bugɔ a ka jogo ka ɲɛ i b'a di an b'a corriger o ye jamana taacogo kɔrɔ de c'est ce que Bouteflika faisait c'est ce que Modibo Keïta anw olu b'o de dɔn mais n'anw nana sisan mɔgɔ min nana u b'u ka denmisɛnninw lakana jamana lakana ka jamana a tɔgɔ ka territoire bɛɛ minɛ ka di k'a daminɛ Kidal ka taa fo Kayi bon mun na Algérie ni jɛnnen don ko in na parce que la partie sud de l'Algérie Algérie ka base pétrolière de bɛ yen a ka gaz bɛ bɔ a ka pétrole bɛ bɔ yen bon o yɔrɔ in fana Mali fana ka rapport Mali sɛgɛnna o kuma fo k'a fɔ Mali ni Maroc ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o fana degun bɛ Algérie kan o bɛɛ ye nin ko in ɲuguɲugu dɔ mais a ye mun fɔ Ouattara ye mun fɔ c'est facile aujourd'hui il y a tous ces canaux je pense que an bɛna recommandation canaux bɛ yen minnu bɛ se ka nin baara kɛ n'i ye Ala sera a mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kan c'est il faut des sociétés civiles fortes dans ces pays là société civile de bɛ se ka wuli a mɛnna
kasi Algérie kan ko info ka unongri ka Algérie fona lu fait mais il y a même au chef international ko Kanobi qui est comme on appelle il y a un réseau africain des chefs internationaux ou ka barani hein ou nous musika ko ngaba il y a la Ligue islamique ou nous ko nous musika de la kaba ka faire sur la kaba mais aujourd'hui faire ça ka sur la tanga Algérie maçon ka tuku mali de ko on tuku ko blé no bana je na darme asimo ko bana ko mo ko bi tuku ko ka ko la ami wala mi sigi de ka la mo be ka hakla yobi ni plomb bandala anti ba mo ka da la on sigi ko de bi da la mais c'est que le cas de la Mauritanie aussi est un cas à part Mauritanie kay ko wala de butu la sa da tuku le mais butu chama da tuku le sa ne bala Mauritanie kay juma yalla non o kawere o fana Algérie ka kate kenan tafi mo ko bla ka kenan ko ka kenan te ali sai ba sa me ba nanteni bagan tuku de bela bo Mauritanie bela do nara be do kay fa bela bela bagan choix la do fri ta kata bagan bo bosku be do na pala be do fri bagan me na dumini ke bon o bok mo bela fo parce que avec jamana mo ko ça c'est stabilité ba de ba côté min bela donc do fa be se ki frege ka do o be je de me keraw so Mauritanie frontière fle 16 années ou la kata pas de 18 heures mo se ka te ma chi fait mais on dit anga dele be kam ko fam an sona mo tamay mo hine mais na fara ko wakati na dinye mo jele do ona ko on ba fa ka panu mo ko atipa ah ni kono sogoni ko abipa ni ma so aka pani ki ba kama shi ba abi sogine OK ambu la hala tu sais faut nga fin qu'il faut quoi les rapprochements entre le Mali et le Maroc là moi je crois que l'Algérie n'a rien à voir avec ça c'est-à-dire que l'Algérie a problème avec le Maroc c'est le Polisario il y a un femme parce que le Polisario mo fona ka basé à derbe Algérie territoire de quand ah bon si il y a femme l'Algérie n'a jamais voulu ce que Maroc a Polisario fait passer l'Algérie veut un état Polisario indépendant donc on est Mali ça n'a rien à voir Mali Maroc a rapproché tout l'Algérie n'a rien à voir c'est l'Algérie Maroc a problème Polisario c'est le Polisario le Maroc va faire Polisario que Maroc est région de et puis l'Algérie veut un état Polisario indépendant mais non Algérie dit Maroc ka fara ɲɔgɔn kan disons ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o bɛ Algérie de na parce que la proposition marocaine pour la stabilité des pays de l'AES est un cas spécifique et connu et c'est une stratégie vraiment qui répond bien aux besoins de ces États-là. Au Australie, il faut la lutte contre l'extrême violent, la formation des imams, la création, mais Niger fléchissant. Maintenant, quand le Niger dans la voiture, Maroc de Trakata et pétrole boro de l'eau coup de mec ou l'affaire. C'est-à-dire Maroc pose des actes concrets. Mais ici, l'Algérie ne pose pas des actes concrets, mais l'Algérie parle, l'Algérie critique. C'est bon, vous pouvez parler. Comme il a dit, c'est vrai. Il y a des langages sur le terrain diplomatique à Mangafo. Mais le langage de nous, il faut la jabi faire l'autre. OK, parce que monsieur Lewan, oui. Et là qu'on boulot, avec poni kela en kono chugo diane Algérie ñoche. Bon, et kuma ñogonya mo chama ya fa sirawbe Union africaine ale bi se ka kuma ni ñogoche. Mais est-ce que vous savez où est ka ke ni mo ma suma o kan ga wulu yere parce que Union africaine sigile mais Afrique ka ben de kama doni Afrique jamana fala be parce que mi ta chuga minna abe mo asira quoi awo oh mais o de kama parce que ni Mali ni Algérie karala ñogona sana kara guerre o te Union o te Afrique yere arrangé du donc angala kan ki shoma donc Union africaine ale kan abli ki jo mais ne ma mi famu ya nda do na be ka kede irishi jamana o ye en fla be je ñogoy Mali je ñogon do Algérie je ñogon do mais ne ma me ko irishi jamana ye démarche do ta ka en sekerena e ko be kuma ñogonya ke ani Algérie ne yɛrɛ ma ye si jamana yɛrɛ ka hali drone fɛn yɛrɛ condamné ne m'a ye an teri ye Turki ye ne m'a ye Turkiw ka mɔgɔ bila ka na k'a fɔ k'u bɛna kuma ɲɔgɔn ya surtout drone min abatira olu de ka drone donc ne ti k'o yɔrɔ faamu yali olu yɛrɛ de y'a ye anw na k'a fɔ an tɛ sɔn mɔgɔ da ka don an ka ko la an b'a fɛ ka ko bɛ ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye wa n'o de y'a kɛ olu m'u da don a la wa ayiwa a ko kɔni ye nin mais ne kɔni ɲɛ bɛ sira min na o sira ye nin ye Union africaine la Russie la Turquie même la Chine éventuellement olu bɛ se ka kuma ani ɲɔgɔn cɛ on peut les considérer comme des personnes neutres o ye dɔ ye mais ne ye ko kelen jateminɛ depuis crise daminɛna anw ni Touareg an ka kɛ la crise Touareg. Excusez-moi, moi je veux vraiment que en Gabon, c'est-à-dire qu'on aille sur le terrain entre ok, autant pour moi. Donc, les rebelles, on a quitté. Très bien. Maintenant, les rébellions, il y a jatimine, départ d'Amnena.
a daminɛna fɔlɔ an tɛ nin fanga in fɛ Modibo ka taa na an tɛ nin fanga in fɛ kɔfɛ a nana fɔ an b'an ka indépendance ta ou bien ni indépendance tɛ sɔrɔ an bɛ autonomie de fɛ mais ne y'a ye o demande nin o laɲini pacte fɛn fɛn signé na accord fɛn fɛn signé na laɲini ma sabati donc n'i ye ne yɛrɛ ɲininka an fana k'a lajɛ an ka côté la munna ni laɲiniba kelen n'o yɛrɛ de ko kolomayɔrɔ ye rebelle ka côté la munna foyi ma kɛ o domaine na a fɔra ko décentralisation daminɛna mais a danna sira la parce que décentralisation de étapier i bɛ bɔ o de la ka taa autonomie na ou bien décentralisation poussée ka sɔrɔ ka taa autonomie na ni Mali mago bɛ fɛn na bi ne yɛrɛ ka jate la Mali mago bɛ décentralisation poussée ou autonomie des régions an yɛrɛ b'a fɔ yan Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen mais pourtant Mali ɲɛmɔgɔw ye fɛn dɔ kɛ moment dɔ la dɛ ka Kidali kɛ ale région ye o kɛra mais a fɛn o fɛn kɛra i b'a sɔrɔ a bɛɛ kɛra n'i ye région créée n'i ma autonomie di région ma foyi ma changé parce que Segu Sikaso région kɔrɔw olu b'u placer la cogo min na n'i ye région kura créée n'e ma gouvernance changé i ye région dɔ de créé ka fara dɔ kan mais i ma foyi changé or accord d'Alger la a fɔra de ko ka gouvernance de changer il est temps que an ka jamanaw kɔnɔ centralisation in a ka dabila ko bɛɛ kana décider Bamakɔ yan n delila k'a fɔ kɔsa in na n ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ou bien état ɲinana Mali yɔrɔ dɔw kɔ et malheureusement bi fɛn jatigɛ wale tigilamɔgɔw y'o yɔrɔw récupérer olu de kɛra olu ka ko ɲɛnabɔbagaw ye sisan mais mun y'o kɛ parce que jamana centralisé de Bamakɔ yan de ni Bamakɔ bon moyen ko bɛ se ka k'a la mais surtout volonté ko de don moyen ko tɛ il y a des pays décentralisés c'est-à-dire qu'il faut que an ka autonomie di région ma Segu ni Segu autonomie dira Segu ma Segu ɲɛmɔgɔw tɛ ɲina Segu togoda kelen kɔ mais ni gouvernement bɛ Bamakɔ yan dɔrɔn centralisé à Bamakɔ fonctionne fɛn bɛɛ bɛ Bamakɔ fonctionnaire de bolo yan Mali développement mi gɛlɛya dɛ bon o min bɛ pacte accord d'Alger kɔnɔ ne y'a jateminɛ o de reportera accord bɛɛ kɔnɔ ka na a ma se ka sigi sen kan bon peut-être o de kama rébellion bɛ wuli de façon cyclique donc o ye solution dɔ ye donc il faut que Mali k'o jateminɛ kɔsa in na n y'a ye yɔrɔ dɔ la ko n'i y'a ye décentralisation ma taa ɲɛ parce que collectivité territoriale ma formé et aussi ressources min kan ka bila u ka disposition na k'u ka baara kɛ o ma sɔrɔ mais ni Mali ma décentraliser nord kɛlɛ banni bɛ gɛlɛya. Bon, juste ne b'a fɛ ka kuma kelen dɔ a ka kuma filen dɔrɔn fara ka kuma kan mun ye décentralisation yɔrɔ ye parce que je pense que hakililaw taara ka hali ka ko kɛ mais décentralisation tɛ se ka sabati Jara tant que sécurité ma dafa tant que jamana yɛrɛ l'État n'est pas présent dans toutes les régions à 100% sur le plan militaire jamana ka ni ɲɛ wagadu bɛ sɔrɔsi dɔ jɔ i bɛ terrain kan bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ fɛnw bɛ il faut que mɔgɔw kɔrɔ mais pourquoi non pourquoi parce que an y'a ye k'a fɔ waati dɔ la décentralisation ko taara mobili mana taa di ambulance mana taa di CESCOM dɔ la dɔrɔn dɔ b'a rebelle b'a sɔ bɛ taa n'a ye mais o caman kɛra sinon dɛmɛ caman tora a tɛ taa koba de kɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la mais mɔgɔw y'a suɲɛ. ok parce que OMT an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di ka ani Algérie ɲɔgɔn cɛla la an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo di ani ɲɔgɔn cɛ. fɛn dɔ la tile fɔlɔ o yɔrɔ dɔ ka kuma o kun tɛ di kuntigi kɔ kuntigi ye Mali le o hali n'i bɛ fɛ ka Mali problème ban kuma caman fɔra ani ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ Mali tɛ yen an ka kuma dɔ tiɲɛ fɔ yan aw ko an ka autorité o kuma na non u jɔ o jɔyɔrɔ la de Algérie ye déclaration de guerre kɔni Mali cɛ o ni mɔgɔw ka dɔrɔn n'a waati kɔrɔ ye guerre lancé n'a cɛ surtout a yɛrɛ ka territoire la permis b'a bolo i y'a kɛ kun min na i b'a kun dɔn an b'an ka autorité de fo o ser'u yɛrɛ la maa faamuyalen don u bɛ ko dɔn u m'u ta u dusu fɛ n'an n'o ɲɛna Algérie la sisan t'an sɔrɔ tan ah bon non il faut même pas gana imaginer yɛrɛ ala kana cɛ jan Algérie ka mɔgɔw b'an bolo yan olu ka don Algérie territoire la ko Algérie ka f'u b'u bombarder an ka Algérie drone abattu an tɛ sogo yɛrɛ binkɛra anw de kan anw de tɔɲɔna anw de lajabara mais anw de tila k'an muɲu ka tila ka sariya sira kan. mais an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di. n y'ale waamu o bɛɛ y'a sira de o ni kɛlɛ kun bɛ Mali kɔnɔ est ce que an taa n'u ye sariya sira kan n ma da la o an taara n'u ye sariya u banna bon an b'a dɔn sɛ intention mun la o pour an ka bɔ nin crise kɔnɔ minnu bɛ Algérie kɔfɛ f'u ka b'u kɔfɛ de. kuma tiɲɛ de hali n'a ɲɛna mɔgɔ de bɛ Algérie manipuler parce que ale ka hɛrɛ tɛ Mali basigi la Algérie donna jeu kɔnɔ a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ jeu min na. mais cogo jumɛn o ka bɔ hakili ma o. a tɛ se ka bɔ hakili ma. o ka mɔgɔ bɛ se ka manipuler cogo di Algérie bɛ jamanaba min fana ye. jamanaba bɛ jamanaba sanfɛ diɲɛ tɔgɔ kɛlɛ de allié ko kɛlɛ de don
Algérie jamana ba mais alim tolo farafina ni mo mo ma ko fo lu ka bonay olu fanga ka bonay olu joy olu France de ke mais nya fo kuma ngoni France te pe kuma do non o ye sira wɛrɛ de mais na no bɛn ɲɔgɔn kan san dɔw la Mali ni Burkina ma bɛn koyi san dɔw la Mali ni Niger ma bɛn koyi mais bi an tɛ kɛ ɲɔgɔn bolo en 2012 MLA la tuma min na mu jɔw ser'u la u taara min Burkina tɛ jɔn y'u ko dogo Blaise tɛ jɔn y'u matarafa Blaise tɛ tuma min na France nana an appuyé an ka don Kidali an dɔgɔnin dɔ an dɔ da la k'u bɔ Burkina ka t'u bila Kidali o ni Niger tun ye Burkina kun ye mais bi anw ka min don diɲɛ o de ye quoi i kunu jugu o bɛ se ka k'i min ye bi kunu an ni Algérie bi an jugu bɛ se ka k'a ye a ka intérêt kama a n'anw ka intérêt kama est ce que o kama kumakan gɛlɛn k'a ka fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ wa an ma ko gɛlɛn o ka girin kumakan gɛlɛn ko gɛlɛn dan ye ne ye ka Mali denw a bati ka Mali denw ka nafolo kɛ fu ye a nafolo min don fɛnɛ a bɛna kɛ sababu ye de ka sanga d'a ma ka wasa d'a ma an ka don min taara mission min na a ka mission accompli ko kun ma ban Mali ma lafiya Algérie ma lafiya Algérie b'a dɔn mun ko kɔfɛ de o y'a to yan ka duru waati o de kuma tiɲɛ a y'a sinsin a kan a ka ŋa turu t'o fɔ la maintenant pour an ka bɔ a kɔnɔ yɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu bɛ Algérie kɔfɛ olu de ka b'u kɔfɛ Algérie kana sɔn bila ka manipuler quoi Algérie fana jamana ye i bɛ kɛ président mais pouvoir t'i bolo pouvoir bɛ Algérie militaire de bolo non c'est très important mɔgɔ an y'an pan a yɔrɔ kunna Algérie surtout prévu b'i bolo non Algérie je ne l'Occidental ne critique wuli Algérie la mɔgɔw bɔra o a labanna cogo di surasiw tɛgɛ kɔnɔ président mana décision ta cogo cogo maa dɔw b'u fɛ n'u ma sɔn a tɛ abouti maintenant anw sɔnna an ye Mauritanie ta fɔ yan tuma min na CEDEAO y'an mɔrɔkɔ k'an kan yan an ka turu to yen Mauritanie démarché ani Guinée pour ka bɛn ɲini u fɛ parce que an b'a dɔn an bɛ laban u la quoi mais bɛn ɲɛ b'i yɛrɛ la ni bɛn ɲɛ b'i yɛrɛ la an bɛ mun kɛ sisan Mali sɔnna o Mali bɛ ka ko dɔw anticiper an y'a yɛrɛ occupé bi o ye jumɛn n'i y'a ye Yatara ko an bɛ taa accord d'Alger signé tuma min na an ka mɔgɔ minnu taara négocier o futi b'olu de la olu fana tun b'a kalama Mali t'a fɛ bilen f'i fana k'a sɔrɔ tuma min na i ka négociation kɛnɛ kan i k'i fanga dɔn i bɛ ko tɛrɛmɛ ka dan i fanga niveau de la ne tɛ dugu la dɛ tuma min na sɔrɔ n y'a mɛn an ninnu bila ɲɔgɔn na est-ce que an bɛ s'u la donc Algérie jɔ a jɔyɔrɔ la u kana bi an k'o don ka se niveau dɔ la an taara négociation na mais bi fanga b'anw de la quoi an bɛ s'u la an bɛ se ko la an bɛ se ka ko kɛ fo Algérie fana k'o de faamuya anw b'u sanfɛ o kama ni accord bɛ yen a bɛ k'an ka faveur la o t'an ka autorité ko an tɛ taa accord kɛ jamana wɛrɛ la bilen a bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan an ye sigikafɔ dayɛlɛ k'u wele u ma sɔn a welela national ma wele dialogue intermalien ma wele wa a mɔgɔ y'u wele yan autorité y'u wele u y'u wele cogo di par quel canal u kun représenté bɛ CNT la u kun représenté bɛ gouvernement na maa minnu b'u représenté équipe di olu ma u fana ye autorité yɛrɛ jaabi yɛrɛ n'olu bɛ na an tɛ na ka tant que accord d'Alger tɛ plateau kan tant que n'an tɛ kuma accord d'Alger u ye jaabi kɛ u ye jaabi kɛ siɲɛ kelen tɛ fila tɛ k'u jiginna accord de kan an ka autorité ko u y'o kɛ papier de u y'o kɛ papier de ka taa plateau kan ka t'u falaw fɔ yen mais an k'an yɛrɛ ye accord kɔnɔ bilen an ka autorité ko an ye accord fara papier de don o bilala kɛrɛfɛ an yɛrɛ ka na an ka sigi ka kuma sa ni jamana se ye min ye ka k'aw ye an b'o k'aw ye jamana tɛ se ka mun kɛ an t'o kɛ olu ko non u t'u yɛrɛ o sigi ka fɔ la u bɛ fɛ seere ka don olu ni Mali cɛ fanga t'e la se tɛ ye bilen e dɛsɛlen don e affaiblilen don an bɛ sigi ka fɔ dunɛ kɛ fo Algérie k'a faamuya bi Mali ka dɛsɛ b'a yɛrɛ bolo donc olu ka kan ka fara anw kan nin basigi ka sabati an ka autorités fana u ka jusuma dɔɔni kɛ olu ji la kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo a bɛ laban sigikafɔ la wa sigikafɔ ye damu ye Ala kana ni damu ye an ni Algérie cɛ parce que kunu an jɛra bɛn kan Ala kana to an ka fara an si ka intérêt t'a la an ni ka di ɲɔgɔn ye mais i bɛ ko dɔ daminɛ i t'a laban dɔn quoi o kama an bɛɛ ka kuma nɛmɛ-nɛmɛ mais Algériens ka don u fili la quoi u ka bɔ ka yafa deli i tɛ se ka jamana dɔ ka nafolo kɛ fu ye k'i sigi de komi fɛn ma kɛ u k'i wele kiri kan i k'i ban ka taa kiri lamɛn n'anw ka autorité fana y'u sigi a tun bɛ jamanadenw tigɛ u la quoi a tun bɛ fɔ de ni aw ma élargi u ye kuma min b'u da u jo t'a la ou bien an Algérie espace aérienne an y'a violé o y'a to an ka autorité élargira Nations Unies kɛnɛ kan wa a jɔra Algérie la k'a fɔ olu de y'an ka espace aérienne violé parce que u ma se ka na ni prévu donc comme o jo yera ka ban o tiɲɛw yera sisan an b'an ɲɛsin sigikafɔ la ni bɛn ma Algérie ka tɔɔri ye anw fana k'a dɔn an bɛ mun nɔfɛ n'o kɛra basigi bɛ na lafiya bɛ na sinon a tɛ taa sigikafɔ kɔ dɛ sigikafɔ ye wajibi ye.
Abdallah ne kuma fɛ yɔrɔ nin dɔ ma fɛ ka min fɔ a ye a kɛra jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔw ye o a kɛra rebelliw ka ɲɛmɔgɔw ye o est-ce que u bɛ se ka wele ten ka na ten Bamakɔ ka mobili ta ka na Bamakɔ bi ka n'u sigi k'an ka kuma o bɛ kɛ cogo di ni ɲɛmɔgɔ danaya tɛ yen danaya tɛ yen o tɛ se ka kɛ non a bɛ kɛ de en terrain neutre ni mɔgɔ fila a ka kɛlɛ sira fo ka taa a ye mugu ci ɲɔgɔn na o kuma o sigi ka fɔ o tɛ kɛ e fɛ yen a tɛ k'ale fɛ yen. mais Sulemani o danaya bɛ se ka sɔrɔ est-ce que u ka mɔgɔ min bɛ CNT la ani minnu bɛ gouvernement la olu tɛ se k'o danaya sabati mɔgɔ min bɛ CNT la a bɛ se ka sabati ka fɔ ni yadi avion ta bi ka bɔ ka na jigin Bamakɔ yan ko a ɲɛnama bɛ segin. n'a y'a garantie d'a ma dun. garantie tɛ se ka yadi tɛ se k'o kɛ o. non bon attention moi je vais qu'on il faut aller en terrain neutre chef Diallo je vais non je vais wagati b'an kɔ wala Yatara n bɛ kuma di e ma e fana a bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di. Voilà, ka bɛn min sabati ani Algérie ɲɔgɔn cɛ. Voilà, n da mɔgɔ la n b'a fɔ OMT n'an ka cadre bolo 2015 Mali région kelen tɛ yen k'i b'a fɔ k'a bɛ ninnu bolo a tɛ yen on n'était pas en position de faiblesse. 2015 oui les accords ont été signés en 2015. Kitale b'u bolo. Voilà non Kidal tun t'u bolo. non Kidal tun t'u bolo. Puis on avait perdu qu'il avait moins, mais après on a remis ces gars dans le code des accords. Cantonné. Non, mais cantonné. Oui, elle est cantonnée, on était là-bas. Mais même l'administration, tu sais qu'il faut que l'administrativement qu'il a été géré par les rebelles, non. Moi, au commencement de force, administrativement, qu'il n'était pas géré par les rebelles. Mais les régions chic en 2015, qui va faut qu'on mette nos boulot. Le Mali n'était pas en position de faiblesse. J'ai dit, c'est la carence de nos cadres. C'est la carence de nos cadres. Ou c'est que tu as accord de ce signé Tchoudi. Ou que tu as fait un signé. Ah, c'est le matin, ma femme, je suis ton gros. Ni article, à soi. À dire, on a Kala. Vous êtes concerté. Vous avez appelé la hiérarchie à la signer. Quand le bagage Algérie m'a dit, on a cadre de nous. De rebelles la position des femmes, même dans le cadre de nos projets là, même dans le cadre de nos projets aujourd'hui, souvent même quand tu me viens à la disposition du Mali, souvent même en manque de ressources humaines, et bien ce projet il y a 10 milliards de masse à défalquer. Le monde souffre de ça aujourd'hui. Mais nous s'attendons, ni 20 milliards de Mali, projet de Baro à 20 milliards de Kessera. Mais aujourd'hui, même la défaite à PEP, on a retenu 6 milliards avec 6 milliards. Ah bon? Si. Au projet de monde arriver à terme, quand on a un défalqué. C'est la carence de nos ressources humaines. Donc, je lui donne des raisons. Algérie, premier, il y a une émission de côté. Pour comprendre l'Algérie, il faut savoir qu'il y a 3 pôles. Il y a le pôle président, le pôle sécuritaire et le pôle de l'armée. Mais arrête de pouvoir le pôle sécuritaire et le pôle armée de rôle. Donc, l'Algérie est un fonctionnement formel. À quand il y a une photo. En réalité, le pouvoir, c'est entre le pôle sécuritaire et le pôle armé. Pour le présidentiel, au Kourbé, non, faut tout la mais c'est le pôle sécuritaire et le pôle armé. Enfin, il faut qu'on comprenne aussi le fonctionnement d'Algérie. Et puis, il y a des psychanaques. La loi d'entente nationale est là, à Mabrogé. Il y a un CNT ni Fonabi. C'est parce que son gouvernement, parce qu'ils sont couverts par la loi d'entente nationale. Habite la loi d'entente nationale. À Mabrogé, tu actives aujourd'hui la loi d'entente nationale. Il y a le bénéfice parce qu'il est couvert par la loi d'entente nationale. Il sera couvert par la loi d'entente nationale. Donc on peut activer la loi d'entente nationale. Les faits viennent dans comment. Mais par rapport à la solution, le Mali ne devrait pas. Parce que l'Algérie n'a pas reconnu la compétence de la Cour internationale de justice, mais les procédures d'Aurore, le Mali ne devrait pas. Et c'est fameux. Tout simplement, le cas de Nicaragua et États-Unis en 80, les États-Unis n'ont pas reconnu la compétence de la Cour internationale de justice, mais pourtant la Cour internationale de justice a tranché. Malgré les États-Unis n'ont aucune compétence reconnue. Tchad et Libye, la bande d'Ouzou, la Libye n'avait pas reconnu la compétence de la Cour internationale de justice, mais après, accord Tchad et Libye et Benaka, ils se sont finalement rendus à la haie. Il est fameux. Pareil pour Bahreïn et Qatar, même sur 1977. Nous flash comme Cour internationale de compétence reconnue. Mais après, au commandant de monter, après ils se sont rendus à la. Donc maintenant, manga faut que procédure le bana. À quand on doit quoi Russie ou bien Afrique du Sud ou bien Ghana nous qui sont des panafricanistes ou nous l'Algérie ils font comment que nous fait ou quoi Algérie accepte de se rendre de reconnaître la compétence de la Cour internationale de justice. Le Mali a dit autant le Mali devrait on devrait continuer. Ah mangajo.
et c'est un femme en mangajo en ma ko ga trancher définitivement Algérie ka do Malika do a joba l'Algérie ka do a joba même jodi ka joga dama jati ka dama mais dès que l'Algérie n'a pas reconnu la compétence de la cour Mali procédure dans rôle mais antécédent d'obéir ou ma compétence reconnue mais à quel cas trancher quoi faire le Mali devrait donc même il faut ni diamant flat c'est que ta nous content aussi ça c'est clair Mali n'a déplacé qu'à l'Afrique fandola il y a faut que l'Algérie n'a déplacé qu'à l'Afrique fandola et forcément Mali problème n'a fait tout ni va faire qu'à n'y ne pas pas il soit Algérie ka datwala il soit Mauritanie ka datwala albo Mauritanie comme faut quand on a datwala mais les attaques n'arayoni non mais faut Mauritanie d'accord datwala on n'a jamais voilà justement ou le basé à la Mauritanie aujourd'hui, Burkina et Mauritanie sont composés au moins les signes parce qu'ils sont en paix aujourd'hui. Ils sont en paix. Autant de blesses. Accord de Burkina contre attaqué. Pareil avec la Mauritanie. Mauritanie qu'on a connu un moment. Mais accord de Burkina nous ont été attaqués. Au quoi radio, moins de communication de Mauritanie territoire de camp. Au fin de semaine, Jim le fin de semaine reconnu et revendiqué. Avec la Mauritanie territoire de camp. Il faut que nous cassions comme il faut que nous cassions comme forcément il faut que la pression quand elle quand mais bien bon mal de con au théorie bien bon mal de con on a déplacé quand on faut aussi ça c'est clair mais acceptons d'ouvrir le dialogue avec l'Algérie et la Mauritanie on va nous couper dans la durée ok baste wakati koni sebe koro teguna kosebe vraiment tellement baro jara donc fo wakati ya anta antegema sikon damado folika laban memi wolo bon yani folika laban tchou me ga recommandation faut tela la folo et fami anga kanu diplomatique munumbe qui est multilatéral c'est-à-dire à Malika partenaire no la Russie la Chine la Turquie pour nous activer pour que nous fana ka ka digike Malika ka digike Algérie ka ngasi ka sika kuma kan koimba en activation du mécanisme de médiation préventive via l'Union africaine au fana ka blasenga sabana mu anga dukuti baw nous lube ko tomba be Afrique nous be sika fardu ko so be ko tege no ka jamana flam bisu anga sika kuma no kana be folika laba ambe folisi an lama bega bema ka dugo ki yere ka il faut ko so be alaka télé alaka baraka ali bi télé ko ci baw no Seyd Chérif Ousmane Madana Haydara amba yin ala fa alaka shini kana dana ma alaka na bokolo baraka sallallahu alaihi wasallam Salim 30 secondes voilà ne be mi fodron guerre ni anga bo akono ni kuma nyogonya munu be kelela munu ye marfata jamana kama kuma nyogonya ansiki nyogon fe o drone de be kele imba bon Malika nyeta fana tise ka sabati ni kele imba o ni ka kuma laban MT 30 secondes ne be an folawle bena foite ben boko bi Mali chema nota fanga sigi anga dangoto to la anga angu deme bi o mo ona o jega jige ji nyebu Algérie bi ya pied ka fo on peuple le sengene ma ngoto to faire o nyeba on est benente non benam se ka koke wa non bena o ba to Algérie bi karia ka fara on ngoto to anga jega problème résolu ala ka kete am ngoto to fo mo wele fo ga dugo ke encore ke bukele ala ka du masi amina machine natali sabra kenade ana bela jelema ala ka barka do am bela yam bene korodi na fuli boyi am mo na ka blazalula ala ka antonyo merci Yatra 30 secondes 19 régions, 1 district. C'est mon chigula banque pour les armées de boulot. 159 cercles, peut-être 150 à 153 banques armées de boulot. Nous sommes en position de force. Le résiduel là, c'est entre les arrondissements et les villages. Et les vieux d'Obéni, il y a un dialogue intermalien, il y a un charte de l'appel, il y a un assis national de référendum. Le dialogue, il faut dialoguer pour le résiduel là. Ok. Basité donc bon faut qu'on wale mando vraiment auka wale blama au nana donc kananga wale jabi kenken la vraiment bon faut qu'on wale mando Ousmane Traoré donc ambi faut qu'il wale mando Suleiman Diarra vraiment qui faut qu'il wale mando Mohamed Abdelaye El Khalil qui faut qu'il wale mando mi Abdallah Yatara vraiment qui faut qu'il wale mando ni Allah sonoma mi faut atina da anima donc mi ambaraka nyoko to ambu fene faut kenken la en direction la directeur général Ousmane Sogore anaka baraka nyoko to administration Mohamed Befoko Walimando, amena technique la no responsable technique Bouya Koulibaly Kafara. Réalisation Mohamed Keita Nongamako Mo, le maestro donc mi bokele nyumana le russe donc amba foka Walimando aller de chess ridero mimbe ka seka baran ke kanyaka ayira jamana kono deuna. Akara fait Abou Diabaté donc pour que moko kan kuma kame Abou Diabaté donc aller de kuma okola Ali Bolu kere fait bara Adama S Koulibaly Kafara GMT ka régie la Chaka Koulibaly amba fo aller de fena kuma la page Facebook
ni wagati ani YouTube ka cogoya min na bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ ka fara régie kan ani Koce Jara Boubacar Traoré NB an b'a fɔ an ma ɲinɛ David kɔ min ye régie kɔnɔna ye min ye chauffeur Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo an b'a fɔ an ka chauffeur vraiment u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ u ni foli ka kan an ka gardien Cɛkura Konare donc an b'aw fo ani Musa Jara donc ka fara min ye garde national maaw fɛnɛ bɛ yan sanga ani waati bɛɛ la yen u n'u ka marifaw ka se ka an garder an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ma ɲinɛ min ye kɛrɛkɛla kanubagaw Traoré Mori Côte d'Ivoire ani Yossi Musa Côte d'Ivoire ka fara min ye Mamadou Nama Keita an b'a fo ka fara Jaje Sangare ani Mahamadou Samake Sam Jɛma an ma ɲinɛ a kɔ Baba Cham an b'a fo Madani Diallo ani Madame Traoré Jɛnɛba Kulibali Sanakɔrɔba maire furumuso donc ani Sanakɔrɔba maire an b'a yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn nin wagatinin na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wa min ye an ma ɲinɛ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara an b'a fɛnɛ fo ka a waleɲuman dɔn nin wagati a n'a ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen min ye ka foli bila an b'a fɔ hali bi a ye dugawu don kɛ Bokele alhamdulilayi a ka fisa bi kosɛbɛ nka inshallah ni Ala sɔnna dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sabula a fari jora sisan nɔ kosɛbɛ a kun taara i fari lafiya Côte d'Ivoire jamana kan sisan alhamdulilayi a cunna Bamakɔ yan nɔ an b'a fɔ a k'an bɛn dimanche nata